Aw kulobe wa FM de mangala ni wati na kabo Malila Bamako ame Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا. آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadunga nyenamaya tabulo bela jelena. Araul ulama fi din wal hayat don bawka hakla dinena ani nyenamayala oye walandaye mibi teme shende fiye shuru sanfɛ juma o juma ka damine nege kanya tanana ani milti duru foka tabla nege kanya tan ani flala. Araul ulama fi din wal hayat don bawka hakla dinena ani nyenamayala oye walandaye min bɛ labɛ ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqallahu al-azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه واتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. بل السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واتينا أو سولمبي أو كرجو مدير رجو شند نجمدون بين كنا نكارو كفو مية ديسمبر كلوي أمبا لكلتا أني دورو لبي سام بافلا أني سام وانسا واتي كلنا minye jumada sanya ini akwa mako lasiri laban do wura kwa le mako raja makono ale kile folo biye sam bakilin sa kimenani sam binani sanduru ala kira sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no hijra sai ara ulama fi din wal haya don mawakilna din la ni awre kada madina tabulu nyumale karo ka fanga kine sirani kine bele kan sa mami be ambulu koro o yambal make ani ankara mo ino usaz yakub dambele ale fonate ma dugulenye ana angwani kine bayin kan wara joshinde sangani anya wuli abina nga wuli kan jabe ma Allah taala dili ala ka nasara here chamana ala ka dunya do fara dunya ko inshallah ale re professeur ye anga choroba ala ka hina do ela Sufyan Drame ko kala rola misra ndango mamadaris lil islamiyya anya usaz yakub dambele anya wuli ni kene nganga kuma fembaka femi ni ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ni aimatan maghbunun fihi ma kathir min an-nas as-sihhatu wal farag ko ikaro ka fuku nema belebele flabe ga nema nunu ko adamadin chaman be anta an yere tashi ala anta an yere kurusha ala ko nema belebele fla ko ye ikado kenya ani video ko remi par exemple ba soro modo la tambe e bolo ka wat barado ke okmana eret o exploiter o vid mi bolo ta exploiter ngoso ikaseka otnobo ngoso ka wati re ka tnobo islamia ka yechugo imuyala ni Allah taala sonani usaz yakub dambele amena ndogon soro okene ka bidnillah ne ka riyo mo sa oye malik kansaye usaz yakub assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Niye limana jakulu niyo fo radio chaîne de kan di sanga inesa ambe kuma ambe asagima ikado ka fo ni Allah taala ni aye kenadi mamima ala ka nema bilibili do en même temps au Kenya nous fona konnana iya ka fo occupation bati e bolo c'est-à-dire faragoube occuper l'intérieur tu es libre ikanka seka o wati nunu o Kenya mini ala yo dima no ya ka nema bilibili ani ayo faragomu dima no ye lankolali ibse ko lu isiglar chuko jumena niku utnoba usaz yakub. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairil anami Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-akhyar wa man nahaja manhajahum ila an yarsallahu al-arda man alayha. Ambade salama ngala wa tagayin ala subhanahu wa ta'ala fe kabo shetana torma amban sinzo masabain togola masabna suralle jehna la bolentige la harahina karangara lentigido am ala tanu ka barkada ala menga islamina manga kafri ka ala tanu fana ka barkada ala menga muhammadu mantoy muhammadu minni ala daga sen dan febla jele ambayin musabain fa ka solanga kraba muhammadu ka anaka sodunga sanma be anaka sahaba nyuma be ani mogo tugura ko nyuma fuka tasalke majaru ya rabbi an sigala herela ala kan wuli herela amin islamu bela jele fo ni islamata fullahi ode assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya anyi nga hadisa mina ala kara sallallahu alaihi wasallam aka kuma abebna fo jamankise bal valer ka bono ire ako alakra sallallahu alaihi wasallam aka hadisai amna kabo Abdullah ibn Abbasima alakra ko ni imatani maghbun fihi ma kathir min an-nas as-sihhatu wal farag kun nema flabe kuma chama mbulangulumbu perlimbala utek nema flain uta nafasro
a fɔlɔ jumɛn ye kɛnɛya ani baara tɛ n bolo lafiya ni lafiya farikolo lafiya tan bɛ n bolo o kumana o min filɛ nin ye o kɛmɛ ka maa caman bolaŋolon bɔ bɛ a nafa la k'a sɔrɔ nafa caman bɛ sɔrɔ a la diɲɛ ani lahara dɔw bɛ se k'u ka diɲɛ ko dɔ dilan ni a ye dɔw yɛrɛ bɛ yen lahara bɛ se ka ɲɛsigi ni a ye wa mɔgɔ caman u ka nin yɔrɔ bɛna dɔgɔya lahara ko la k'a sabu kɛ ayiwa u ye tan sɔrɔ u ma sɔn ka kɛ bon o nimisa in bɛna saya waati la dɔw la dɔw ta yanni ka sa u bɛ nimisa o kumana yanni an ka taa so ma nin kuma den kelen nin bɛ sigi caman bɔ alakira sallallahu alaihi wasallam yɛrɛ a fɔ hali kuma in man ca a man ca mais a bɛ sigi caman bɔ a kɛmɛ de ko nin nɛɛma fila in nka ala ka nɛɛma ka ca dɛ ala ko wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha n'a ko a bɛ ala ka nɛɛmaw n'a b'a compter a tɛ se ka jate ka ban nka a ye fila de fɔ a la yan ko maa caman bɔnnen bɛ o la mais n'an y'a ye an bɛna an caman sɔrɔ a kɔnɔ e b'a la ne b'a la an lamɛnbagaw caman fana b'a la a kɛmɛ ko nin nɛɛma ninnu ko maa caman bɛ yen ko olu kɛlen tɛ k'a nafa sɔrɔ u pɛridilen b'a la i n'a fɔ n'i ye jago kɛ i binna ka sabu adamaden n'i ka kɛnɛ tuma min na ala ko i ka min kɛ i bɛ se k'o kɛ kɛnɛya waati i bɛ se ka fɛn caman kɛ dɛ ɔ mɛ ni e ma o kɛ kɛnɛya waati la i bɛ se ka hakɛ min kɛ e m'o kɛ ni bana nana i bɛ se k'o kɛ bilen o tuma na ko adamaden bɛ se ka fɛn caman kɛ k'a sɔrɔ a ka kɛnɛ wa i bɛ se ka fɛn caman to ala ko i ka min to i bɛ se ka a to fana k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ parce que i farikolo ka kɛnɛ i kɔkɔdisi fɛrɛlen bɛ i hakili sigilen bɛ mɔgɔ ka pression t'i kan a b'o cogo la ni maa min tan b'a bolo i ka balo dafalen b'i bolo alhamdulillah malo bɔrɛ kelen bɛ sɔrɔ i bolo walima 51 walima magasin yɛrɛ fara ka ban nasɔngɔ alhamdulillah o assurelen don kalo kelen kɔnɔ walima tile kelen yɛrɛ kɔnɔ ɔ ne hakili sigi dan y'o ye denbayatigi bolo ɔ ni hali ni bana cunna i yɛrɛ kan alhamdulillah fɛn bɛ sɔrɔ i bolo ka t'i yɛrɛ furakɛ ɔ dɔw b'o tan bɛɛ sɔrɔ mɛ ka wagati dɔw kɛ ten u tɛ a nafa sɔrɔ ala ko la walima adamadenya ko yɛrɛ dɔw la o de ye i bɔnɛnen a la pewu nka a ka fanba bɛ sinsin min kan o y'a laharalama ye n tɛ diɲɛ ta ye nafa dɔɔni dɔrɔn de nafa fitinin n'ala ko fɛn o fɛn diɲɛ ni lahara la i b'a sɔrɔ nafa b'a la diɲɛ na yan a b'a la lahara mɛ diɲɛ ta ye fitinin ye lahara ta kɔrɔ hali ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔ jugu ɲuman ye i tɛ bonya sɔrɔ mɔgɔ cɛ la mɔgɔ ka bonya bɛ da i kan u ka karama bɛ da i kan o ye fitinin dɔrɔn de ye mɛ n'i sera lahara o ye hɛrɛ dan ye dɛ pourtant ni mɔgɔw y'i bonya ni o jogo ɲumanya ye yakubu an b'o ye k'a fɔ k'o ye fɛnba de ye o ye fɛnba de ye parce que i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la adamadenw b'i bonya adamadenw b'i tɔgɔ duman u b'a fɔ jugu in kama i b'a dɔn o ye kuba de ye o ye kuba de ye mais o ye fitinin lahara ta kɔrɔ o ye fitinin lahara ta kɔrɔ i bɛna taa bila so min kɔnɔ lahara jɔ don so min ni sɛgɛn tɛ yen bilen a bɛ f'i ye ko saya tɛ yan bilen bana tɛ yan kɔrɔ tɛ yan hami tɛ yan baara tɛ yen wa i tɛ bɔ a kɔnɔ bilen ko ala jɛnen b'i ma k'ale ka foyi t'i fɛ bilen mun wɛrɛ bɛ yen bilen i bɛ lafiya min na ko tɔɔrɔ wɛrɛ t'a kɔfɛ bilen wa dati t'a la illimité dati t'a la k'a fɔ ni nin waati in sera i bɛna bɔ a kɔnɔ ka taa sira wɛrɛ kan ayi n'i kɔni donna alijinɛ kɔnɔ ka ban alhamdulilayi o kɔrɔ ye ja de don o don ja kura bɛ fara kɔrɔlen kan illimité ala ka hakili ɲuman d'an ma o tuma anw filɛ bi e ni ne an ka kɛnɛ an bɛ lafiya la tan b'an bolo ɔ tan min b'an bolo an filɛ ka dɔ ta o tan in na an filɛ ka mɔgɔw kunnafoni nin kibaruya in na maa caman bɛ yen o t'a dɔn ko ale yɛrɛ pɛridilen don a ka ko la nka nin kuma in kɔnɔ olu bɛna a dɔn k'a fɔ jaa k'olu bɛ se ka ko dɔ kɛ dɔw bɛ yen bi retraite nana o ye retraite ta denmisɛnninw kɔrɔbayara olu bolo bɛ baara la ka ban pension alhamdulilah a bɛ dɔɔni dɔɔni bɔ pension min a kan k'o ta kalo saba ou bien kalo a kɛra kalo sisan a bɛ dɔ bɔ misirilata a t'o sɔrɔ a bɛ kɔrɔbaya waati min na kuranɛ bɛ kalan ka du kɔnɔ k'a jigin a yɛrɛ tɛ foyi dɔn a la mɛ tan kɔni b'a bolo bi nin waati in na ka kuranɛ kalan tan b'a bolo nin waati in na ka se ka kuranɛ kalan o ye a bɛ waati min kɛ ka taa sigi baroda la ten tile kurukara bɛɛ parce que baara tɛ yen bilen o
fona kɛra taa jɛnajɛkɛyɔrɔ la. Très bien, mais Oustaz Yacoub, même qui to comme ko sa niye bada taqawud, c'est-à-dire après la retraite, i ka sɛngɛla fiɲɛ bɔ waati ko n'o nana, mais même qui to activité là, est-ce que k'ala ko ɲini k'a dɔn o fana ka gɛlɛn wa? O bɛ se ka kɛ, o tɛ se ka kɛ ya? Ko nin bɛ kɔni kɛ o. Surtout an bɛ san waati min na sisan. Waati min bɛ di an ma, baarakɛla si tɛ yen ni i bɛ 24 heures sur 24 heures kɛ baara la. Pause b'i bolo, congé b'i bolo, weekend bɛ yen. O weekend ninnu dɛ, o y'i ka farago de ye. Waati min na n'i bolo tɛ cɛ la, i bɛ waati min kɛ librement, hali a bɛ se ka kɛ nafila seli dɔ ye. Parce que mɔgɔ dɔ ka n'a jateminɛ k'a fɔ ko bon ko n b'a to fɔ n ka retraite la. Ayi retraite dɔrɔn tɛ, an ye misaliya ta o kan. Misaliya la congé waati dɔ la corona ye yɔrɔw datugu, ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugu ko mɔgɔ kana fara ɲɔgɔn kan. Kalanso datugura. Kalanso datugura o wagati dɔw tora so kɔnɔ ten. Anw fɛ yan kɔni mɔgɔ tun bɛ bɔ ka taa yɔrɔ caman na. Nka dɔw y'a essayer kalan kɔni bilalen filɛ ne ye kalanden ye est-ce que ka to so kɔnɔ don o don ka ɲi u débrouiller ka taa sugu la. Dɔw bɛ u bɛ taa chantier la u ka mɔgɔ dɔ nɔfɛ. U bɛ taa kalan bɛ taa waati min na o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka kalo sara u bɛ se k'a sara fa tɛ. Denmisɛnnin dɔw kɛra ten. Kana waati to a ka tiɲɛ ten quoi. Kana waati to a ka tiɲɛ ten. Dɔw bɛ yen olu tun tɛ baara la. École bilalen kɔ u ye baara dɔ kun minɛ yanni école bɛ taa tuma min na o y'a sɔrɔ o ɲɛ sɔrɔ la. Ale bɛ kalan na kalan taara bon sisan kalan bilalen a b'a ɲɛsin o baara in ma sisan a tilala kalan na waati min na yanni a k'a ka diplôme baara sɔrɔ o baara min n'a y'o faamuya a sina k'o k'a ka baara ye ten. Dɔw bɛ yen o ye nafa sɔrɔ o la kosɛbɛ. Farago a ye waati min ta ko yanni an ka sigi ten école bilalen don baara wɛrɛ tɛ anw bolo an ka papier la sɛbɛn ko élève walima ko étudiant kɔrɔ ye ko baara wɛrɛ t'ale la kalan kɔ o waati a y'a essayer ka baara wɛrɛ kɛ min tɛ kalan yɛrɛ ye fɔlɔ yanni kalan ka taa o baara in a ye ɲɛ sɔrɔ a la hali kalan bilalen kɔ a y'a suit fo a y'a ye k'a fɔ yanni a ka gouvernement ka baara sɔrɔ fonction sɔrɔ a ye baara min ɲɛ sɔrɔ a bɛ ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ o la hali n'a donna baara la sara min bɛ d'a ma a dɔ la a tɛ tɛmɛ quoi a ye baara sɔrɔ a yɛrɛ ye o mais a y'a sɔrɔ cogo di a ye temps min o dira ma ala kɛra min fɔ sɔrɔ a y'a exploiter o kumana an kana jɔn o waati na adamaden yanni an ka taa so yɔrɔ ma kɛnɛ min b'an na ani lafiya min b'an bolo ani temps min bɛ an bolo an kana to a ka tiɲɛ ten fu maa caman t'a dɔn k'a fɔ k'ale bɛ ka bɔnɛ a la barisabu caman b'a dɔn waati min na o b'a sɔrɔ saya nana ala b'a fɔ hatta iza jaa ahadahumul maut qala rabbi urji'uni la'alli a'mal salihan fima taraktu ko ala sɔnna tala ko fo tuma min na ni saya nana u dɔla kelen ma a b'a fɔ ala ma a ye n lasegi n bɛna baara dɔ kɛ n'o ye baara ɲuman n bɛna baara ɲuman kɛ n ka ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ dɔw bɛ yen seli waati bɛ se a kan k'a kɛ a t'a k'a kɛ waati la a b'a sigi f'a sagola waati ka se saya dun maa t'a na kuma dɔn kuma dɔ la saya bɛna cunkan de la maa t'a na kuma dɔn a b'i to baro la dɔrɔn i kelen dɔrɔn de bɛ mɛlɛkɛli mɔtu ye a b'a fɔ ko nana ko bi de ye tagama ye n'o kɛra sisan o ye ta bannen a la a ma nin sɔrɔ lahala o lahala kan a b'a fɔ ko bi de ye tagama ye n nana i nɔfɛ ni ala ka yamara ye i b'a fɔ ko ne ma seli fɔlɔ seli waati dun sera e m'a kɛ a waati la i y'a to yen f'a tɛmɛna luzura t'i bolo e ko a ka temps d'i ma ko i bɛ taa seli a b'a fɔ ko o ma fɔ ale ye waati min fɔra ale ye miniti kelen tɛ fara o kan seconde kelen t'a jɛ o sera ka ban a kɛra cogo di a dɔ la dɔw ni selijuru de bɛ sa o cogo la a kan ka kɛ waati min na a m'a k'a kɛ waati la a y'a to f'a ka tɛmɛ ni dun sɔrɔla ala ka juru b'i la kɛ ala ka juru b'i la o la a ka juru b'i la dɛ i sera ka selijuru de to i ka na o de kama a fɔ ko hali banabaatɔ maaw kan ka sigi a kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ kalama ni seli waati sera ka hakili lajigi k'a fɔ n'a sɔrɔ a hakili kɔni ma taa ka bɔ a la u k'a labɛn a ka seli n'a bɛ seli bɛ nɔgɔya ma cogo o cogo i ma anu walima a jɔlen bana bɛ gɛlɛya cogo la ni hakili in kɔni bɛ n'a bɛ nɔgɔya ma cogo o cogo seli tɛ bin o kumana mɔgɔ kan ka y'a kɛrɛfɛ min fana mago bɛ a yɛrɛ la min mago bɛ seliko yɛrɛ la o kumana a bɛ kɛ fili ye an dɔla kelen ma k'a fɔ ni maakɔrɔ ou bien mɔgɔ banana ka taa dɔgɔtɔrɔso la min tɛ ci foyi foyi la o de bɛ bila a kɔrɔ min tɛ ci foyi foyi la a dɔ la o yɛrɛ tɛ seli
kuma tɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ seliko la a dɔw bɛ bɔ u silamɛlama so ka taa sa dɔgɔtɔrɔso la u kafirilama tant que hakili kɔni bɛ seli tɛ bin ka bɔ i kan ala sɔnna tala b'a fɔ fana min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun minas salihin ko adamaden dɔw bɛ kanu suratul munafiqun la ko a ye ɲuman kɛ a y'a cɛsiri a ka ka wagati a k'a tɔnɔ bɔ yani aw dɔ la kelen saya ka na aw ma a bɛna fɔ ala ma n tigi ala n'i tun bɛ se ka ne to yen dɔɔnin ka se wagati dɔ ma ila ajalin qarib ka taa se wagati dɔ ma ne ma jaga bɔ fɔlɔ dɛ ne ka nafolo sera jaga bɔ ye n y'a to yen fɔlɔ a bɛ kalo 6 bɔ bi a dati sera ma kɛ a bɛ kalo 2 bɔ bi a dati sera ma kɛ a tan de n ka jaga bɔ n bɛna kɛ mɔgɔ ɲumanw dɔ ye a b'a fɔ ko kɛlɛ walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun ala tɛ maa si ka lajɛli ka tan dɔɔnin di a ma walima k'a bila avance la k'a sɔrɔ a waati kɔni ma se ala t'o kɛ mɔgɔ si ye n'a kɔni waati sera dɔrɔn ala sɔnna tala bɛ ka ni minɛ nimisa yɛrɛ ta ye sa nimisa de ta wallahu khabirun bima ta'malun ala b'a dɔn a bɛ ka baara min kɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko tan b'i bolo waati sera inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan seli kɛra wajibi muminu ka waati de kala e ka waati tare ala ka waati i b'a kɛ ala ka waati fɔle de la kana bila ko fɔ i yɛrɛ sakola waati ka se ka sɔrɔ ka seli o de kama ala sɔnna tala b'a fɔ ko wailul lil musallin ko bɔnɛ bɛ seli la mais walawalali b'a la ala ko an ka seli n'a ko bɔnɛ bɛ seli la e ni an bɛ sen ta wula la mais a kan tɛ a kan bɛ seli la jumɛn ma allazina hum solatihim sahun an solatihim sahun a m'a fɔ fi solatihim seli waati sera a y'a yɛrɛ laɲinɛ seli waati ko a m'a kɛ waati la ka ɲinɛ seli kɔnɔ ko tɛ dɛ kabila ni baara o bɛ ne bɛɛ sɔrɔ o ko tɛ k'i yɛrɛ laɲinɛ seli kɔ seli waati sera i bɛ diɲɛ ko dɔ de la n'o ma se a dan na i tɛ wuli ka seli o de ye faratiba yɛrɛ yɛrɛ ye ni ala ka waati kɔni sera an ka wuli an k'o ɲɛnabɔ maa tɛ saya na kuma dɔn n'a nana waati o waati o k'a sɔrɔ i labɛnnen don ijalul mauta nusba'uyunukum a ye saya bila aw ɲɛkɔrɔ kuma bɛɛ ala kɛra ka kumakan mɛn sallallahu alaihi wasallam kana bila i kɔ hali kana fɔ fɛn ma ko ne bɛ nin kɛ sini fo ni y'a faamu ko insha Allah wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah a ko wazkur rabbaka idha nasit kana fɔ foyi ma mɛ nin kɛ sini fo ni y'a fɔ ka da kan ko ni ala sɔnna ma sini de bɛ ala bolo bi an bɛ mina an bɛ waati min na san b'o dɔn mais yanni wula cɛ mun bɛ kɛ sini mun bɛ kɛ e ni an si t'o dɔn o tuma na i kan ka min kɛ bi kan'o bila sini na i kan ka min kɛ bi kan'o bila ko sini n tɛ sini n'i y'o kɛ sini i kan ka min kɛ o sini na o bɛ bila sini na o bilala retard la jɛna o kɔrɔ ye n'i ye o y'i bilala jɛnatigɛ la retard la ni tile kelen e kan ka min kɛ bi n'e m'o kɛ bi n'e y'o bila sini na ɔ min kan ka kɛ o waati o bɛ kɛ sinikɛnɛ de ye o. mais Yakuba e ye nin seli waati min fɔ ni seli n'a waati sera an k'a kɛ o de y'a kɛ cogo ɲuman ye kɔɲɔw ni denw yɔrɔw la musow bɛ kɛ yen nɔ elle passe toute une journée là-bas u bɛ se ka kɛ wa. problème yɛrɛ bɛ min bɛ olu ka ko la ni an bɛɛ ye denbayatigi ye muso b'i fɛ a bɛ ne fɛ a bɛ an lamɛnbagaw caman fɛ n'an ma hakili to nin yɔrɔ in na muso caman bɛ yen selijuru de caman dalen b'u kan na surtout ni kɔɲɔ bɛ du kɔnɔ don min na kɔɲɔmuso labɛnbagaw a denbaw yɛrɛ de ko don u caman bɛ bɔ an bɛ taa ni kɔɲɔmuso ye labɛnyɔrɔ la depuis fajiri o b'a sɔrɔ salatu ma bila fajiri nin tɛ se ka seli ka sɔrɔ o ma kɛ a tɛ se ka seli n'a waati ma se a n'a waati ma se a kɔni bɛ wele ka kɔn o ɲɛ seli waati o seli waati n'i y'a wele k'a mɛn o kɔrɔ k'a sera fo n'a bɔra fajiri la ale bɛ kɔn ka wele yanni a waati cɛ ɔ nka ni o waati o bɛ seli waati min na o b'a sɔrɔ olu bɛ salon na ka makɔnɔni kɛ salontigi yɛrɛ ma kunu ka bɔ sunɔgɔ la fɔlɔ ko pour que olu ka se ka kɛ kun fɔlɔ ye bon ni u nana u bɛ tile bɛɛ kɛ kɔɲɔmuso bɛ labɛn o la fajiri ma seli u bɛna taa tile bɛɛ kɛ kɔɲɔ girin na seli fana ma seli lazara ma seli fitiri ma seli u bɛ taa kɔɲɔmuso bila u bɛ segin kuma min o b'a sɔrɔ safo tɛmɛna i b'a kalama kɔni kɔɲɔmuso t'a bila yɛrɛ min na denbaw bɛ segin waati min na ani balimamuso bɛ segin waati min na ani kɔɲɔbɔlaw bɛ segin waati min na a y'a sɔrɔ safo waati tɛmɛna fɛnkɛ safo kunfɔlɔ bɛɛ lajɛlen tɛmɛna a bɛ se ka seli dɛ nka seli 5 de b'u kan na sisan olu y'a sɔrɔ olu ye tile bɛɛ kɛ pangacoro la u sɛgɛnnen don a tiɲɛ la ko mɔgɔ sɛgɛnna bi dɛ
kabini ala ku wɛrɛ ko kabini ala dugu masaden jɛ ko an bɛ an sen kan ɔ n yɛrɛ ma seli fɔlɔ e ko an t'o bila sini na o y'o bilalen sini na koyi o mɛ n'a ti b'a bɔ agoroma kɛ dun u t'a kɛ o angurula n'i y'a kɛ ala b'a minɛ mais y'a bilali min kɛ retard la i b'o juruma fana sɔrɔ man akhara salata ila alwaqti daruri asima sisan a waati dɔw yɛrɛ bɛ yen o tɛ darura bilen o y'a waati tɛmɛnen yɛrɛ ye sɔgɔmada waati kun fɔlɔ o bɛ ban a waati kun filanan yɛrɛ n'o ye darura waati o bɛ ban ni tile bɔra yɛrɛ kɔni o waati kun fɔlɔ tɛmɛna filanan tɛmɛna darura yɛrɛ waati tɛmɛna n'o ye a fɔ ma ko kadawo juru sara n'i y'a juru sara i bɛ i ka seli baraji sɔrɔ mais y'a bilali min kɛ retard la o juruma fana bɛ kana mais o yɛrɛ o y'a mɔgɔ ɲumanw ye n'o tɛ caman t'a seli bilen koyi an ka nin to yen an ka bila sen na kana an n'o to sini na ko juru t'ala ni ala ni mɔgɔ cɛ juru b'an cɛ dɛ o de kama waati ye jumɛn ye waati minnu filɛ nin n'o ye waati camanba ye n'a bɛ ka taa ka an bolo ka taa k'an dante fu an t'an yɛrɛ nafa ni a ye an tɛ ala ka jɔnw nafa ni a ye an tɛ nimisa a nɔfɛ fɔ ni tuma min na ni saya nana an ma Yakubu n bɛ tila ka i ka kuma tigɛ mais halisa dɔ in na sisan e bɛ nasiha jumɛn di par exemple n'i y'a ye mɔgɔ minnu bɛ taa ni denbaw minnu bɛ taa ni kɔɲɔmuso ye ka taa a labɛn mais e yɛrɛ bɛ na ni tɔrika jumɛn siratigɛ jumɛn ye min ye kɔɲɔmuso yɛrɛ ye ale bɛ se ka nin waati ninnu fana seli cogo jumɛn na a waati la alhamdulillah kana filɛ nin cogo in na ta kɔɲɔmuso fɛn fɛn n'an lamɔna diinɛ du kɔnɔ ka seli ahamiya f'a ye ka seli bonya f'a ye olu bɛɛ bɛ seli u ka kɔɲɔ tan kɔnɔ n ko duwawu bɛ yen minnu bɛ yen n'u kan ka kalan kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso fɛ n'u bɛna da o duwawu a kanunen don u ka seli fɔlɔ farida seli fɔlɔ n'u ye farida seli kɔɲɔkɛ k'a tɛgɛ da a kɔɲɔmuso kun na allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi ka tɛgɛ ni duwawu kalan nka a bɛ ɲini siratigiw b'a fɔ u kan k'a kɛ seli kɔfɛ u fila bɛɛ ka seli mais duwawu yɛrɛ kɔrɔ mun ye duwawu yɛrɛ kɔrɔ mun ye bon muso caman bɛ yen ko tɔɔrɔ bɛ sɔrɔ muso dɔ nɔfɛ i n'a fɔ sɛtɛnɛjugu a bɛ muso nɔfɛ o kɔni o tɛ ko ye komi ni o dogo bɛ maa caman na mɔgɔ dɔw bɛ yen muso dɔw bɛ n'i y'a furu o ye ni lafiya faralen furukɛ kɛ karinu awɔ furukɛ karinu b'a nɔfɛ u bɛ cɛ yɛrɛ kɛlɛ muso nɔfɛ mais ala kɛra ye an sɔn duwawu la a caman ayatul kursi b'o la amana rasul b'o la ani kul kala kelen ninnu olu b'o la ani duwawu wɛrɛw i bɛ minnu kalan azkaru nawm ni dakuma sera nka nin ye duwawu kɛrɛnkɛrɛnlen ye kɔɲɔkɛ ma a k'a kalan a muso la n'o kɛra ni a bɛ fɔ ko terejugu wa ko terejugu n'ale n'o kɛra tiɲɛ ye o ye tere talen pewu n'a panna ka taa a tɛ segin bilen i tɛgɛ da i muso kun na i ka nin don allahumma inni as'aluka khayraha ala n b'i deli muso in hɛrɛ la wa khayra ma jabaltaha n'i y'a da ni hɛrɛ min ye wa a'udhu bika min sharriha n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ a tɔɔrɔ ma wa sharri ma jabaltaha alayhi n'i y'a da ni tɔɔrɔ min ye n'o kɛra a yɔrɔ min na n'i dara la ko tereko ye tiɲɛ ye ni tere n'o taara dɔrɔn pewu o y'a bannen o tuma na kani a dɔn k'a fɔ ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ sa o ye ala ka latigɛ de ye muso in ka tɔɔrɔ tɛ i n'a fɔ sisan dɔw ye muso furu ni ani gɛlɛya dɔw bɛnna u b'o turu bɛ da muso kun ko muso tere don ko muso tere don e ka nin kalannen kɔ o tɛ dɛ ni ala ka latigɛ dɔ nanen i ma waati yɛlɛmaw don ala bɛ nɔgɔya kɛ mɔgɔ ye waati la a tila ka gɛlɛya nati wa kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya kɔfalen ni nɔgɔya ye ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye o kuma na an k'a dɔn k'a fɔ waati minnu bɛ ni ala kɛmɛ k'a di an ma an kana sɔn a ka taa ten an m'an yɛrɛ nafa ni a ye an ma ala ka jɔn dɔ nafa ni a ye n'o kɛra an kan ka nimisa a nɔfɛ adamaden b'a nata k'a fɔ waati min ni a y'o kɛ k'a sɔrɔ a ma a tɔnɔ bɔ ni saya waati nana ka na se a ma a b'a nata ala ka waatinin di ale ma ale ka se ka o tɔnɔ bɔ hali n'a kɛra fitinin hali n'a kɛra minti kelen o dun mɛlɛkɛ y'a yira k'a fɔ k'a to kɛ fiyewu ala yɛrɛ tɛna sɔn ka minti kelen di i ma walima dɔ fara a kan k'i ka waati min i kan ka a tɔnɔ bɔ k'i k'a tɔnɔ bɔ wa mais e aya min fɔ fi surati almunafiqin ila ajan qaribin fa asaddaqa wa akun mina salihin mais pourquoi adamaden bɛ komi y'a fasa ni jaga ye bon an bɛ se ka yɔrɔ sarakati ni fɛn bɛɛ do kɔnɔ quoi mais pourquoi adamaden yɛrɛ bɛ i taji saraka na ni waati ninnu na
hikma jumɛn b'a la pourquoi baara ɲuman caman bɛ yen mais pourquoi il a pris ça o de kama wari kɔlɔlɔ wari ko ka ca fɛn caman ye hali suratul juma la o iza nudiya lis-salati min yawmil juma fas'aw ila zikrillah wa zarul bay'a ala ko ni wele dara juma don fɛ k'a ka teliya ka taa ala kosuma ma k'a ka feere k'a to yen mais zarul bay'a mais arajola baara ma fɛn fo kan maçon ka baara ma fɛn fo kan menuisier ka baara ma fɛn fo kan a ye feere kelen de ta baara bɛɛ lajɛlen cɛla ale de fitinɛ ka bon nka kɛmɛ baara bɛɛ bɛ don a kɔnɔ awɔ a ye nin fɔ mais fɛn o fɛn bɛ n'o bi i cogo la ka waati tɔnɔ bɔ i ka a essayer ka waati tɔnɔ bɔ yanni nimisa don ka na sarakati bɔ y'o don parce que nafolo ye adamaden nungɔnɔ si ye a bɔtɔ a ɲɛji bɛ bɔ nafolo ala ye jago kelen dɔrɔn de ta baaraw la k'an k'o bila o de kama dɔw tɛ sɔn ka jigin ka bɔ so sanfɛ maçon dɔw bɛ yen ko feere de fɔra k'olu ko ma fɔ mais ala kɛmɛ baara bɛɛ de ma feere de fitinɛ ka bon a ye o kelen de ta tɔgɔ ma bari sabu client jɔlen don dɔ n'a ka bɔrɛ jɔlen don i ka client ba min bɔra kɔfɛ ka na ale ta ye des millions de ye o ka commande bɛ yen dɔ fana jɔlen bɛ dɔ wɛrɛ jɔlen bɛ client caman nanen don e bɛ k'a minɛ k'a bila tiroir kɔnɔ ko juma heure sera k'e ka taa juma la mais commerçants bɛ ka fɛɛrɛ min kɛ ala la nin waati na u ka an ka hakili to an yɛrɛ la silamɛya ala tɛ se ka janfa dɛ ni ko i bɛ ala janfa i b'i yɛrɛ de janfa subhanahu wa ta'ala o jumɛn ye ko ka feere dabila a bɛ ɲini an fɛ ka feere yɛrɛ de jɔ a waati a waati feere danganen don wa zarul bay'a a ye feere ye k'a to yen sanni feere k'a ye k'a to yen o waati ni dɔrɔla gɛlɛn tɛ i n'a fɔ fura feerelaw pharmacie hali olu yɛrɛ la i b'a sɔrɔ ni u jɛnna ko min ka to pharmacie kɔnɔ o waati la dɔgɔtɔrɔso pharmacie mɔgɔw bɛna waati bɛɛ olu dɔw man ka jɔ hali dɔgɔtɔrɔ bɛ kɔnɔfara kɛ ni juma heure sera k'a sɔrɔ banabaatɔ b'a bolo a duralen tɛ ka banabaatɔ bila a kɔnɔ dayɛlɛlen bila k'a bɛ taa juma la ayi nin lakisili o ye diinɛ baara dɔ ye o tuma na ko ka feere dabila i n'a fɔ a tɛ bɛn fana k'a fɔ par exemple sisan ko juma la sisan nin ye jumadon ye nin ye juma seli waati ye k'a fɔ ko bon o y'an ka pause ye an tɛ opération ko kɔnɔ o tɛ kɛ parce que banabaatɔ dɔ bɛ se ka na ale ka urgent tellement mago de b'a la a mago bɛ opération na waati la adamaden ni ka bɔ ala bolo ala ye adamaden bonya wala karramna bani adama a ma kɛ karama ye dɛ a ko karrama o tuma ala ye adamaden bonya ala ka fɛnba de adamaden ngu bɛ fɛɛrɛ min kɛ ala subhanahu wa ta'ala la o ye k'a fɔ butigiw tɛ datugu juma dɔw bɛ seli avant 13h dɔw bɛ seli alimami bɛna 13h pile n'o ye 1h ye tɛ seli waati kelen quoi o tɛ seli waati kelen butigi kelen kɔnɔ mɔgɔw de bɛ tila fila ye butigi a n'a denw walima karisa est fils karisa est frère a n'a frère bɛ butigi kɔnɔ olu bɛ taa misiri la misiri min n'olu bɛ seli avant 13h n'olu jiginna olu bɛ teliya ka na dɔrɔn i m'a ye salamu bɛ bila dɔrɔn dɔw ni vitesse bɛ bɔ u bɛ bɔ olu bɛna relais kɛ dɔw ninnu bɛ taa misiri la misiri min n'a sɔrɔ k'olu bɛ bila 13h la n'o kɛra bitigi tɛ datugu feere fana tɛ jɔ nin ye hiyalu ye kɛ nin ye hiyatu de ala la mais ala b'a bɛɛ kalama k'a dɔn k'a fɔ ko a waati feere danganen don hali sɔrɔ min bɛ k'a la barika t'a sɔrɔ la nin ye silamɛ ɲuman ye dɔw y'a kɔlɔsi k'a fɔ minnu bɛ baara kɛ kungo kɔnɔ la n'u bɛ sogo faga kɛ ko hali a waati kungo kɔnɔ kungo sogo bɛɛ bɛ jɔ kɛlɛw u tɛ bouger n'a juma seli heure sera mɔgɔ minnu ka baara ye donsoya yɛrɛ ani n'i ye jateminɛ kɛ n'i y'o jateminɛ kɛ o y'a k'a fɔ kungo sogo bɛɛ b'u jɔ a waati fo ka taa waati ni tɛmɛ i n'a fɔ misiw n'u fɛnɛ u kuma dɔ u bɛ regrouper k'u fara ɲɔgɔn k'u jɔ u tɛ bouger n'o waati tɛmɛna u sɔrɔ ka mouvement daminɛ fa iza qudiyati salat fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah ala ko ni seli banna ko ka carin dugukolo sanfɛ an t'a garisɛgɛw ɲini wa fana b'o ɲɔgɔn de kɛ o ko mɔgɔ min ka baara ye ka sogo faga jɔlen o wagati la k'i ka donsoya tɛmɛ si la makɔrɔ fɛnkɔrɔba dɔ ye nin fɔ an ɲɛna o kumana silamɛya a ko jɛlen don kan'a to waati in ka tɛmɛ i kan ni nin nɛɛma filɛ n'o ye asihatu wal farag fo i ka taa nimisa saya waati la dɔw yɛrɛ bɛ yen dɔw bɛ nimisa yanni saya cɛ e kan ka fɛn min kɛ k'i to kɛnɛya la
e ma sɔn ka kɛ fɔ bana nani minɛ i bɛ denmisɛnya la waati min na i ka kɛnɛ i bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ kɛ e m'o kɛ fo ka taa se bana ye e minɛ bana y'i minɛ baara in sɔrɔ tun bɛ k'a la waati min na ayiwa o yɛrɛ waati nana tiɲɛ dɔw ye campagne ko de ye waati ko de ye fɛn dɔw bɛ yen sɔrɔ bɛ k'a la waati dɔw la n'i y'o baara sugu sɔrɔ kana o ni saliya ta bilen i cɛ siri o kɔnɔna la i ka kɛnɛ i farikolo ka kɛnɛ ala y'i sɔn o kɛnɛ min na o exploiter o labaara i ka nafa sɔrɔ a la mais ni e y'i fari faga fo ka taa se bana ye e minɛ bana ye e dɛsɛ ka o baara ninnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnɛma ala ye fɛn min wajibiya i kan e kun ka kɛnɛ i ma sun k'i sɛbɛ ye bana nana ka n'i minɛ fo bana min n'a y'i bali sun yɛrɛ la dɔw tɛ sɔn ka sun kɛ denmisɛnya la k'olu m'a furu fɔlɔ sun ye wajibi de ye ni i balikuyara ka ban e ye sunkalo furu o sunkalo ye furu e ma sunkalo furu o sunkalo ye furu n'i ye silamɛ kan ka ban la ilaha illallah muhammadu rasulullah o ye silamɛya donkan ye a fɔ o kɔfɛ k'i ka seli jɔ i ka jaga di i ka sunkalo sun i ka hiji n'a sɛgɛrɛ ye ninnu bɛɛ ye wajibi ye nin kelen seli toli dɔrɔn tɛ mɔgɔ kɛ kafiri ye n'i ye sun se t'u ye k'a kɛnɛya to i la ka ban ka sun i bɛ kafiriya n'i ye jaga se t'u ye ka ban ka jaga bɔ k'a sɔrɔ i bɛ seli i bɛ kafiriya a ye seli a ka jaga bɔ a bɛ siɲɛ 80 kɔn bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a tugu ɲɔgɔn na e bɛ seli cogo di k'e tɛ jaga bɔ walima i ye hiji se sɔrɔ i ma taa kɛ fo saya y'i sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko f'u ka kɔrɔ jɔn y'o fɔ alakira m'o fɔ sallallahu alaihi wasallam o kumana a fɔra ko limani sata ilayhi sabilan o kɛra k'i balikuyara wa i balikuyara n'a sɔrɔ i ma balikuya n'i taara k'a sɔrɔ a se b'i ye a bɛ ɲini fɛ n'i balikuyara i bɛ taa tugun parce que a kuma wajibi kan sa a kɛra wajibi ye nka i balikuyalen kɔ n'ala ye se k'i ye k'i to jeunesse yɛrɛ o ye taa kuma yɛrɛ de ye e yɛrɛ taara i y'a ye cɛkɔrɔba baara tɛ cɛkɔrɔbaw tɛ se k'a kɛ k'a dafa a fɛn caman bɛ yen cɛkɔrɔbaw b'a kɛ degun de kan tagama b'a la o ye wajibi ye sitana bon furancɛ ye mobili tɛ boli a sira kan cɛ obligé ka tagama i sen na o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka bɔ gɛlɛyaw b'a la gɛlɛya camanba de b'a la o tuma na fɛn in k'a ɲini an fɛ yanni ka sa ni nana dɛsɛ baara dɔw la k'a sabu kɛ bana ye kɔrɔ ka na man di fana ala ye masa min masa fonisere don masa min a ka ɲi ni retraite la diɲɛ baara la dɔ bɛ bɔ i sara de la maa si ka retraite sara a t'i ka sara kɔrɔlen bɔ i ka k'i to baara la fonction na mais o ye maaw ta ye mais ala ta la i ka sara de bɛ caya tuma min na ni retraite la ni i farikolo dɛsɛra k'a sabu kɛ kɔrɔ ye walima bana de ye dɛsɛ ka baaraw kɛ k'a sɔrɔ e b'o kɛ k'a sɔrɔ i b'a kɛ ka kɔrɔ n'a waati sera ala bɛ sara ko ala bɛ mɔgɔ sara ni ŋaniya ye ko ala ka bɛɛ sara ni ŋaniya ye ko n'i y'a digilen mɔgɔ min na k'i ma ɲuman kɛ n'o tɛ ni baara dɔw bɛ yen i tun b'a kɛ ka kɔrɔ nka kɔrɔ de ye dɛsɛ a la walima bana de ye dɛsɛ a la n'a waati sera ala b'i ŋaniya lajɛ a tun b'i kɔnɔ k'a kɛ nka i tɛ se farikolo tɛ sɔn mais ala b'a fɔ mɛlɛkɛ ko k'a baraji sɛbɛn ye a bɛ sɛbɛn ye hali sun b'o cogo la maakɔrɔba dɔw bɛ hami ka jɔrɔ k'a fɔra ko sunkalo belebeleba in bɛna ko ale a bɛna bɔ ka taa tiɲɛ don bana t'ale la dɛ ale tɛ se ka sun bilen k'a sabu kɛ kɔrɔ ye ko nin y'a o taatɔ ye k'ale dan nka tiɲɛ don a fɔra k'olu ka ɲɔ bɔ n'a se b'a ye o ɲɔbɔ in a k'a dɔn k'o bɛ se ka bila a ka sun nɔ na hali n'o se t'a ye a kana ɲɔ yɛrɛ sɔrɔ fiyewu k'o ɲɔ bɔ ala bɛ a sara d'a ma parce que a kɛbaa kɔrɔ de don o de kama a fɔra ko sunbaga ye sɛbɛ as-sa'imu al-muftir wal-muftir as-sa'im as-sa'imu sa'im o de sunba min sunnen don min sunna ka sun sariyaw bɛɛ dafa ala ko ka min kɛ sun kɔnɔ a y'o kɛ ala ko min kana kɛ a y'o bɛɛ ye k'o to yen sun kɔnɔ o de ye sa'imu sa'im ye ala k'an kɛ o ɲuman ye as-sa'imu al-muftir maa min sunnen don k'a sun tigɛlen don a sunnen don o m'a bali haramu ko foyi la a bɛ sobiye ta k'a sɔrɔ a sunnen don a bɛ taa manamana ko kɛyɔrɔ la a sunnen don sunkalo fɛ a bɛ dulɔ min a sun tigɛlen kɔ ale kɔni bɛ tile fɛ mais sufɛ a taa ka dulɔ min jɔ ɔ fɛn o fɛn ye kolankolon ye i tigɛ kɛnɛ ka mɔgɔ kɔrɔfɔ la k'i sunnen don i bɛ k'o min kɛ sa'imu muftiru de o de sa'imu muftiru ye wal muftiru sa'im a sun tigɛlen don ala fɛ yen nka a sunnen don ala fɛ a sun tigɛlen don mɔgɔ ɲɛna mais a sunnen don ala fɛ yen al muftiru sa'im a sun tigɛlen don parce que a bɛ ka dumuni kɛ nka a sunnen don ala fɛ bari sabu a si kɔrɔbayara si sera hakɛ min na a tɛ se ka kɔngɔ lamuɲu bilen ala de b'o dɔn si hakɛ ma fɔ
alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam nga ni si sera hakɛ dɔ la k'i dɛsɛ ka kɔngɔ la muɲu sariya bɛ sun bin ka bɔ i kan k'a kɛ ɲɔbɔ ye nga k'a fɔ ko n si jɛra ka sin ka ban sun ma ten dɔw bɛ yen alhamdulillah n ka cɛkɔrɔba bɛ yen san 80 ani dɔɔni san 90 ma gɛn na mais hali ɲinɛ sunkalo a y'a sɔn kala ka ɲɛmɛ o la a yɛrɛ cogoya kama farikolo bɛ sɔn Allahu akbar mais dɔw bɛ yen kabini san 60 u bɛ dɛsɛ o ye nga n'i yɛrɛ b'a dɔn ala de b'a dɔn ala b'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan n'i b'a dɔn k'i dɛsɛra kan'a diyagoya dɔgɔtɔrɔ ko i k'a bila a bila dɔgɔtɔrɔ fɛn fɛn bɛ n'a b'a ka baara dɔn hali ni silamɛ tɛ n'a b'a ka dɔgɔtɔrɔya baara de dɔn n'a ko i bɛ lahala min na i man ka sun nin cogo in na i bɛ bana min b'i la i tɛ se ka sun n'a ye i si bɛ hakɛ min na ayiwa a sera i ka sun jɔ basabu a bɛ kɔlɔlɔ dɔ s'i ma i b'a jɔ ala ka hakili ɲuman di a ma o mana kɔrɔ Ustaz Yakubu par exemple mɔgɔ min ni ale ka laada don su o su kɔnɔna na a bɛ arakan 2 arakan 4 a yɛrɛ sego damayira la a b'o kɛ a ye su o su a b'o kɛ su o su a b'o kɛ ni dɛsɛ ninnu nana yɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ a b'o nafila min kɔnɔ seli su fɛ i b'a dɔn barajiba de b'a la bon ni dɛsɛ nana seli bana sallu bil layli wan nasu niyamun a ye seli su fɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ sunɔgɔ la dɔw jaabi waati kɛrɛnkɛrɛnlenba dɔ y'o ye i bɛ taa karamɔgɔ min fɛ k'a ka dugawu k'i ye dɛ o su ɛri la a bɛ wuli de k'a ka hamina ko jira ala la ani e yɛrɛ ta hali ni e yɛrɛ wuli o waati la ala b'i ka dugawu jaabi a ko ud'uuni astajib lakum a ye n wele n b'aw jaabi a m'a fɔ karamɔgɔ a ye n wele dɛ an bɛɛ b'a la e ni ne an bɛɛ b'a la n'i wulila o ɛri la o ɛri mana se ala mɛlɛkɛ dɔ bɛ ɲininkali kɛ ko yali ko garijɛgɛ gɛlɛntigi bɛ yen wa ala ka masaya kɔnɔ ala bɛ ɲininkali kɛ mɛlɛkɛ ko yali garijɛgɛ gɛlɛntigi bɛ yen wa o k'a ka garijɛgɛ ko jira n na n k'a ɲɛnabɔ banabaatɔ bɛ aw la wa o ka wuli k'a ka bana jira n na n ka kɛnɛya k'a ye a bɛ haju fɔ hajutigi tɛ yen jurumutigi tɛ yen ka wuli k'a ka jurumu jira n na n ka yafa k'o waati o b'a sɔrɔ dɔw bɛ sunɔgɔ la dɔw bɛ wuli o waati de ka seliji ta ka cogo fila walima min ka ca n'o ye a bɛ se min na k'o kɛ ka sɔrɔ k'a bolo ja ala ye a dɔw tɛ bi fiyewu voilà bon ni a tigilamɔgɔ o kɛra a tigilamɔgɔ ka daabu ye a ka laada ka ta ten bana nana dɛsɛ a b'o baraji min sɔrɔ ala b'o bila o nɔ la wa a baraji tɛ bi fiyewu hali n'a ma kɛ a baraji tɛ bi fiyewu o de kama ŋaniya adamaden ŋaniya ala bɛ a sara ni a ŋaniya de ye a ŋaniya min tun b'a la k'a b'a kɛ n'i ye ko ɲuman ŋaniya k'i b'a kɛ hali n'i ma se k'a kɛ a baraji bɛ d'i ma nka n'i y'a kɛ baraji tan bɛ d'i ma n'i ma se k'a kɛ a ŋaniya min n'i y'o ta i ye ŋaniya min siri k'i b'a kɛ o baraji bɛ d'i ma ala hinɛ na koyi ala ka rahimun hinɛ dan don anw de tɛ hinɛ yɛrɛ la ala ye tan bɛɛ di an ma seli yɛrɛ lajɛ kɛ seli farida 5 farida 5 in na a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan 24 heures par jour 24 heures a bɛ kɛ 24 heures de kɔnɔ mais seli fana e yɛrɛ ye alimami ye walima i bɛ seli misiri min na alimami ye fajiri min seli ni aw ye a ma 10 minutes bɔ alimami bɛ 10 minutes k'a la n'i y'a kɛ kuma caman i bɛ surundu kan min nɔfɛ limam la mais a tɛ bɛn baasi t'a la suranjan a fɔra ko ka suranjan ta waati dɔw la i n'a fɔ sɔgɔma seli la n'i b'a dɔn mais n'a kɛra taabolo fɛn mɔgɔ gɛn dɔɔnin n'i b'a dɔn mais ka taa kuranɛ durusi ni mɔgɔ ye waati bɛɛ fana suranjanw tɔ fana ma fɔ dɛ nka n'a fɔra a jɛn kana jɛn ka dan tɛmɛ dɛ nka san bɛ kɛ ina atayina kala o fana ma fɔ dɛ o la i bɛ seli alimami nɔfɛ an k'a kɛ sɔgɔma miniti 10 a t'o bɔ kuma dɔ la seli fana miniti 10 lazara miniti 10 fitiri miniti 10 safo miniti 10 miniti 50 a tɛ ɛri kelen bɔ bon an ka nafila seli waatiw fara ka sa nafila minnu bɛ seli ka kɔn rawatiw salawati minnu bɛ seli ka kɔn seli ɲɛ walima seliw kɔfɛ farida seliw kɔfɛ i k'olu kɛ sa k'olu fara kan an ka kɛ lɛri kelen lɛri 23 tɔ o bɛɛ kɛra jɔnni ka affaire la jɔnni ka ci la mais o bɛɛ la juru bɛ dɔw kana seliku la o de kama alakira ko sallallahu ko fɛn fɔlɔ min ɲininkali bɛna kɛ kiyama jɔ don adamaden na k'o ye seli ni seli ɲɛna ala bɛ baara tɔ la ni seli ma ɲɛ k'a mago tɛ ka foyi la tun i tɛ ɲininka tɔw wɛrɛ la bilen ayi bilen dɔw ko n'i tɛ seli ka ban ko ni ŋaniya ka ɲi subhanallah nin ye kuma juguba de nin bɛ ka munumunu mɔgɔ nɛn kan i ŋaniya ka ɲi cogo di ala ko i ka seli ma seli k'e ŋaniya ka ɲi kelen a filanan ni ŋaniya ɲumanya tun bɛ maa bali seli la kira sallallahu alaihi wa sallam ala k'o min ma wa innaka
la ala khuluqin azim muhammadu ebe jugu badika una ta be kira kun be seli fo ka sefunu do yin ka be ni seli babinge ala yɛrɛ ko ka ya farama suratul fatila ani yoro chamana ala ko kale ya farama kaba ay minka na ma minka ala yɛrɛ ya fara kira ma sallallahu alaihi wasallam o jurumunda o kuma to ka seli fo ka sefunu ma shite bi ka balola ni be se ka kira ka nafila jan ɲɔgɔn tise mɔgɔ shite balola dukolo ka bi nda fo ko mɔgɔ ta dɔn ayi atende kira sallallahu alaihi wasallam kuma nafila jan min seli ma shite se ka ɲɔgɔn kɛ ni watina dukolo ko ka o nga a kumo kɛ mun na a jogo ɲumantigi ne ko ni jogo kaɲi ka ba ko ni ŋaniya kaɲi o tɛ jogo ɲumanya ye sa wa ɔ ni e ye jogo ɲumanya bila seli nɔ na k'a sɔrɔ kira o min mangutura ni ala yɛrɛ fɛ ni jogo ɲumanya ye k'a ba jogo ɲumanya dan sera plafond na u ye an b'a sa ɲininka kira yɛrɛ seli kuma ale lafiya de u ye ala kira sallallahu alaihi wasallam u ye ala kira an b'a sa ɲininka ala kira jogo la sallallahu alaihi wasallam ko kana khuluquhu alquran ko a jogo yɛrɛ de tun ye kuranɛ ye kuranɛ ko fɛn fɛn ka kɛ kira y'a bɛɛ kɛ a ko fɛn fɛn ka to a y'a bɛɛ to ka tɛmɛ bɛɛ kan ɔ ngo n'a tɛmɛ o bɛ seli fo k'a se funu kira tun bɛ sujudu jan dɔ kɛ fo a bɛ kɛ mɔgɔ dɔ ɲɛna k'a fatulen don a delila ka dɔ kɛ Abdurahmane bin Afu ɲɛna o jɔra ka jɔ a bɛ k'a makɔnɔ f'a hakilila ko a fatura de ko e bɛ nin bɛɛ kɛ mun na ten duuru la ala ko a yafari ma kaban i ka ko bɛɛ ko n'u banna ala fɛ yen kaban jurumu ko kɔni tɛ minɛ ni kɔni tɛ lahara a ko awala akunu abdan shakuran ni man ka ala barika da o la wa ni bonya b'an ninnu na o kuma na seli ye ala barika da de k'a fɔ a bɛna an bila baara la k'a bɛna an sara a ye ɲuman dɔ k'an ye ka kɔrɔ ka kɔn an yɛrɛ dali e y'o sara ayi m'o sara i fa dali i y'o sara wa i ba dali i y'o sara i bɛ dugukolo min ka i y'a sara i bɛna fɔ ko e y'a san jɔnni fɛ ala fɛ ya i ka mɛri wa dugutigi de ala m'a feere maa si ma ala ma sibiri ɲɛ kelen feere maaw ma i bɛ taama kabakolo min jukɔrɔ tile min bɛ ka bɔ e facture sara la i bange ni bi cɛ an ka o facture bɔ sagɛ kalo facture mɔgɔ deli la k'o sara bɛɛ y'a ka courant faga kɛnɛ ma sa mobilitigi bɛɛ y'a ka fari faga bɛɛ bɛ ka tile utiliser dɔw ka fini b'a kɔrɔ ka ja dɔw ka dumunifɛnw b'a kɔrɔ ka ja a bɛ ka soya farikolo ma tile nafa ma a tɛ se k'a fɔ ka ban dɔw bɛ ka courant fɛngɛ la courant bɛ ka utiliser ni a ye énergie solaire o n'a ɲɔgɔnna caman o tuma na ala sɔnna taala ye masa min ye ala tɔ b'an fɛ dɛ a tɔba de bɛ an fɛ o tuma na mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ lahara jɔ don k'i minɛna ko baga kɛr'i ma seli ta in lajɛ bani 24 heures kɔnɔ l'heure kelen e bɛ min di ala ma o yɛrɛ ye silamɛya jɔsen duuru la min bɛ kɛ ka caya tile kɔnɔ o y'o ye n'o tɛ a fɔra ko jɔsen la ilaha illallah kɔfɛ muhamadu rasulullah o kɔfɛ n'o ye kalimatu shahada ye ko ka seli jɔ ɔ n'o tɛ jaga o ye san kɔnɔ siɲɛ kelen de ye n'a se b'i ye ne yɛrɛ ma deli ka jaga bɔ ne Sheikh Musa parce que a se ma kɛ n ye ne ma se sɔrɔ fɔlɔ n ma nafolo sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn fo ka taa se jaga hakɛ ma ne tɛna minɛ laharaw la mais Danbele Yakubu n bɛ sarakatiw bɔ dɛ wala mais u b'a fɔ ko karamɔgɔ ko i b'a mɛn kuma caman ko surtout ni jaga waati ninnu sera ko u bɛ fɛn caman fɔ jaga ko kan mɔgɔw hakili jigin ko mais k'u t'a mɛn ko karamɔgɔw yɛrɛ bɛ jaga bɔ k'u tɛ sɔn jaga bɔ ma u bɛ fɛ k'o de fɔ a ma ne m'a faamu a se de t'u ye walima u tɛ sɔn ka bɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ɲininkali don bon komi u b'a fɔ komi e y'a fɔ sisan mais a se tɛ ne n'a se bɛ ne ye ne ni minnu bɛ seli ne kɔfɛ ne n'u bɛɛ ye kelen ye nafolotigi minnu bɛ seli ne kɔfɛ ne n'u bɛɛ ye kelen jaga kiti la mais i yɛrɛ kɔni bɛ karamɔgɔ wɛrɛ dɔn mun b'a bɔ wa bon u ma deli k'a di ne ma kɔni i karamɔgɔ bɔɲɔgɔnko n k'u ma deli k'a di ne ma a bɛ faamu alhamdulilah n bɛ mɔgɔ dɔn ni min bɛ kilasi kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ a bɛ sugu la a bɛ kalanyɔrɔ la a bɛ sugu la a bɛ kalanyɔrɔ la alhamdulilah n bɛ ala tanu ka segin ka a rectifier k'a fɔ o de la ka a di yan n delila ka min ta dun o y'o ye karamɔgɔ la mɔgɔ kelen pewu o kɔrɔ n'a bɔ a minnu bolo n'a bɔra kalanyɔrɔ la a bɛ taa sugu la a bɛ min fara ɲɔgɔn kan para que k'a ye jaga niveau sɔrɔ n ye o sɔrɔ mais an b'a fɔ minnu ma karamɔgɔbaw kan b'olu de ma n'o tɛ misɛnmaninw olu ta t'i ye o u bɛ fɛ minnu k'a bɔ miliyari ko bɛ ka fɔ minnu ka ta la miliyɔn caman bɛ minnu ta la peut-être u ka laɲini ye olu de k'a bɔ ye nka jaga a ka ɲi fana n'a bɛ bɔ ni mɔgɔw ko k'a bɛ bɔ i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ ni mɔgɔw ko k'a tɛ bɔ i b'a sɔrɔ a tɛ bɔ parce que a ka kan jaga ka da kɛnɛ kan hali n'i ma mɔgɔ jɔ aran na vis-à-vis
ni y'a di ne ma ne b'a dɔn k'a dira ne b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ a dira minnu ma olu kɔni t'a fɔ fiyewu k'a ma d'u ma ni jaga dira minnu ma olu yɛrɛ de b'a fɔ awɔ n'i ye siga kelen maa maa ka jaga bɔ la i b'a sɔrɔ i t'a bɔ de nka karamɔgɔw u kana sɔn a ka jɔ o la dɛ ko karamɔgɔw man ka sɔn a ka jɔ o la a ma bin ka b'u kan hali n'a y'a sɔrɔ u kan k'a minɛ u kan ka bɔ parce que wala amiluna aleha n'u b'o o hukumu kɔnɔ a b'a sɔrɔ mɔgɔ bi ni jaga bɔ ka kan mais a bɛ se ka d'i ma o sira kan ne ko min faamuya la a se de t'u ye n'a se b'u ye u b'a bɔ karamɔgɔ waritigiw bɛ bi dɛ i ka jamana kɔnɔ awɔ wayi c'est-à-dire comme e y'a fɔ ko e ko miliyari ni miliyɔn bɛ dɔw bolo e m'o fɔ wa o ye tiɲɛ ye kɛ a bɛ se ka k'u b'a bɔ ni n ko de ka n b'a kana jɔ o la ni n'a tɛ se n'u b'a bɔ u n'a boli ka kan n'u t'a bɔ u n'a boli ka kan u kan k'a bɔ a sariya tɛ pan maa kun k'i ye karamɔgɔ ye commerçant dɔrɔn tɛ fonctionnaire b'a la n'i sera k'a fara ɲɔgɔn kan ka se nisabu hakɛ ma i b'a bɔ sɛnɛkɛla t'a ta bɔ wa n'o y'a ka ɲɔ gosi don min na walima k'a ka malo kan k'a gosi don min na yawma hasadihi o de bɛ faamuya sisan ɲɔ bɛ tigɛ don min na yɔrɔnin bɛ a jɛgɛ tɛ bɔ a bɛ to k'a gosi de nka an y'o de faamuya sisan machine bɔlen don u b'a to foro la k'a tigɛ k'a gosi k'a kisɛ bɔ bɔrɛ bɛ ton ton nɔfɛ ka taa an y'o faamu sisan an y'o de faamuya sisan o jaw bɛ kɛ malo foro la i b'a sɔrɔ walima alikama foro la machine bɛ ka a kan ka taa machine b'a kan ka tila k'a gosilan b'a machine kelen la a b'a gosi ka tila k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ k'a dasaran k'a filifili a nɔfɛ ka taa u b'a tɔmɔ a nɔfɛ ka taa o jaga bɛ bɔ don bɛɛ ala ka faamuya di an ma o kumana silamɛw nin ye walanda ye kɛrɛnkɛrɛnma maa minnu bɛ ni an ka furusa tan min b'an bolo dɔw bɛ yen u tɛ se kuranɛ kalan na u ka denmisɛnya u ma kuranɛ kalan tan sɔrɔ n'i kɔrɔbayara ka waati sɔrɔ i bɛ waati kelen furancɛni fitinin minnu sɔrɔ to i ka kuranɛ ta dɔɔni dɔɔni ala ko inna yassarna al-qur'ana lizikri fahal min mudakkir ala yɛrɛ ye kuranɛ nɔgɔya kalanni kama i si mana kɛ hakɛ o hakɛ ye n'i ko i bɛ kuranɛ kalan kuranɛ bɛ sɔn kabako de y'o ye wa n'i ko i b'a durusi maakɔrɔba kuranɛ durusilaw bɛ yen maa b'a durusi denmisɛnya la ni kuranɛ tɛ livre si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka durusi a tɛ yen mais ni hali na ala kɛra yɛrɛ ta ala kɛra révélation nana à partir de 40 ans mais an ka k'ale kun ye kira ye ala bɛ se ka nɔgɔya ale bolo mais n'i ye abukar ninnu ni umaru ni fɛn ninnu ta usman ninnu ta ninnu bɛɛ lajɛlen kuranɛ durusi san 40 kɔfɛ de o bɛɛ y'a kɛ ten de maakɔrɔbaya don wala c'est à dire o kɔrɔ c'est à dire impossibilité quoi il faut essayer mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalan ma mɔgɔ tɛ kodɔn kalan ma don o don tulo bɛ taa kalan so surtout centre de formation minnu cayalen bɛ sisan n bɛ ka mɔgɔw su ka kɛ o yɛrɛ de kan k'a fɔ ne tɛ se kuranɛ kalan na a nimisa bɛ e la e de bɛ sigi kɛrɛfɛ kuma bɛɛ kuranɛ kalan bɛ sen na i mɔsɔnnen don i yɛrɛ fari faga ne tɛ se nin na i bɛ se ka se ne yɛrɛ muso ye min y'a ta fɔ n ye a ye kuranɛ jigin nin waati in na a jigin yɛrɛ douanière retraite kɔfɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ fonctionner nin waati in na n'i taara a kalanyɔrɔ dɔw la bi walahi i bɛ taa sɔrɔ voiture dagabanaw jɔlen don samedi ni dimanche fonctionnaire b'a la minnu bɛ baara yɛrɛ la nin waati in na jeunes b'a la a cɛman n'a musomanw u b'a la dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛɛ retraite la nin waati in na olu bɛɛ bɛ ka taa kuranɛ kalan ne yɛrɛ dɔw ye médecin baw b'a la des directeurs des directrices olu bɛɛ b'a la n'i ye diɲɛ kalan kɛ n'i ma kuranɛ kalan kɛ i bɛ tila ka nimisa o b'a activité ne dɔw yɛrɛ b'a activé un directeur d'une école a ko u y'a fɛn fɔ bon ale ko an bɛ kuranɛ kalan ko i bɛ se ka kuranɛ kalan durant c'est à dire 3 mois d'apprentissage k'i bɛ se ka kuranɛ kalan o ye aw wele ka na de awɔ k'ale ko tɛ tiɲɛ ye quoi bon don dɔ la ale bɛ ka don a ka bureau kɔnɔ bon a terikɛ dɔ bɛ yen o y'a teri yɛrɛ yɛrɛ quoi o sigilen bɛ bureau da la bon a bɛ bureau kɔnɔna na a kulo b'o mankan na o bɛ ka kuranɛ il est en train de lire le Coran a bɔra ka na a ko mais ko lui il comprend pas ko kuma ko tun bɛ nin fɛn in dɔ kɔrɔ la cɛ y'i kale ko wala k'ale tun t'a dɔn ko mais k'ale taara centre da k'ale y'a kalata k'a ko kuma na ko bɔcogo t'ale bolo ko n'ala sɔnna k'ale fana bɛ taa inscrit pour que ka nin fɛn kɛ ko ça veut dire ko c'est pas impossible quoi c'est impossibilité o kuranɛ yɛrɛ bɛ sɔn a ma ala yɛrɛ de y'a nɔgɔya mais a ye mun fɔ sa o t'a ye wa ala yɛrɛ de y'a nɔgɔya o kama si mana kɛ cogo o cogo hali san 5 o bɛ kuranɛ durusi n'i y'a essayer i b'a ta san 5 dɔ ye kuranɛ durusi dɔ y'a durusi san 10 o caman bɛ mali yɛrɛ kɔnɔ san 10 den yɛrɛ ɲɛ kuranɛ bɛɛ b'a kunkolo la o la ni hali ni e ye livre dɔ dilan san 20 i bɛ ka livre in dilan n'i ye e bila kɛ ka livre in réciter k'a ta daminɛ na f'a kun tɛ se
ate so i hakili be livre yoro chamana konna ni ya paragraphe mita ko kala ibo to dafa mais ka se ka betu ku nyana fa kuraneta ni réciter quoi kuraneta livre te so ma woni bi ka kala ko na donc bi ka baro de ala fe man arada an yuhaddisa rabbahu falyaqra alquran mo mi fa baroke ki kasori masa folo ala fe ki ka kuraneta kala o de kama ki to kuraneta kala ni manga atike ka malangulo do anga temps exploiter ni watina makorba min sira ka nafa sɔrɔ nin baara in na ka se ka kuranɛ kalan yɛrɛ ye parce que a nimisa kun b'o la ko baliku kalan baliku kalan bɛ yen dɔw tɛ ka kalan kɛ bi u ma nimisa wa baara dɔw bɛ yen n'i b'a la hali an ka tenni na n'i donna tenni na ka sɔrɔ i ma kalan caman kɛ i tɛ jala caman sɔrɔ yɔrɔ jɔn i ka jala caman bɛ sɔrɔ kolo ka di n'i donna bile la ka bɔ i bɛ jala sɔrɔ n'i donna bile la ka bɔ k'a kɛ mais min ka teli o ye ni kalan b'i la o kuma na an ka temps dɔw bɛ yen olu tilala ka to fonction na ka tila ka segin na classe kɔnɔ n'i taara an ka université la les professionnels olu bɛ ka tila ka segin ka taa kalan kɛ bari sabu u kun kan ka fɛn dɔw kɛ waati dɔ la u m'o tu a bɛ ka fɛn dɔ tiɲɛ u ye nin waati in na o kuma na k'a ɲini an kelen bɛɛ fɛ kɛnɛya ani waati sɔrɔ ani i farikolo ka lafiya an k'a dɔ kɛ kuranɛ kalan na ani zikuru ala ko suma i sigilen bɛ i ni mɔgɔ si tɛ baro la kɔlɔsi t'i bolo wa ni a jurulama in man di ye a électroniquement bɛ yen numéro b'a la i b'a piki dɔrɔn a bɛ ka taa subhanallah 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 alhamdulillah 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 ninnu ye subhanallah kɔrɔ ko sɛnɛ bɛ ala ye mɔgɔw bɛ ka fɛn fɛn fɔ ala ma n'o ye tɔgɔ jugu ye n'o ye mankutu jugu ye n'o ye kumalankolon ye ka sin ala ma n'i ko subhanallah i y'o bɛɛ jɔsi ka bɔ ka fɔ ko o si tɛ tiɲɛ alhamdulillah alhamdulillah kɔrɔ ye ala ye nɛɛma o nɛɛma k'i ye i bɛ ka ala barikada a bɛɛ kan ala dun kalen ka don wala in shakartum la azidannakum n'a ye ni ala barikada ni dɔ fara ka hɛrɛ kan ala mana fɛn o fɛn k'i ye hɛrɛ la n'i y'a barikada a bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan ala barikada ka ɲi dɛ o kuma na ani ka mɔgɔ yamara ni ɲuman ye ouais mais Oustaz Yaku kuma dɔ la i b'a sɔrɔ kɔlɔsi min bɛ se ka gɛlɛya i bolo a ka kɛra fɛn fɛn ye bon e dun bɛ fɛ ka temps exploiter i n'a fɔ i y'a fɔ ka kɛ zikiru la ça c'est important parce que e bɛ ka bɔ i ka so ka n'i ka baarakɛyɔrɔ la bon peut-être e bɛ ka mobili boli walima i bɛ moto kan walima i ka nɛgɛso yɛrɛ kan bon k'a fɔ i bɛ kɔlɔsi fɛn en même temps fɛn na i b'a f'i da la ten hali kɔlɔsi t'i bolo i b'a f'i da la ten dɔw bɛ zikiru k'ali n'u ŋaniya yɛrɛ mais n'i ye nɛn lamaga o de ka ɲi o ye hakili bɛ ka baara kɛ da fana bɛ ka baara kɛ o fana baraji bɛ yen n'i ye farikolo yɔrɔ yɔrɔ bila baara la i b'o baraji sɔrɔ mais dɔw olu bɛ o kɔlɔsi hakɛ dɔ sama waati dɔ la ka fɛn o ka jan dɛ u bɛ kɔlɔsi sama cogo dɔ la a ka teli kuma dɔ bolo yɛrɛ bɛ tɛmɛ a kan o kɔni tɛ o ye a laadalama ye zikiru laadalama nafa de b'a la o i bɛ ka fɛ ala ko suma de k'i hakili jigin ala la i bɛ k'a fɔ waati min na a bɛ to i hakili bɛ jigin ala mɔgɔ o mɔgɔ ka baara y'a ye a tigi ka dugawu tɛ bin a bɛ ɲini fɛ i ka dugawu de kɛ i kana mɔgɔ danga n'i ye min fɔ ala ye ala b'a kɛ n'i da delila kuma ɲuman fɔ la n'i da donna ɲuman ɲuman na ala b'o ɲɛnabɔ i ye siga t'o la i yɛrɛ ta ani mɔgɔ ta wa mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuma jugu fɔ kuma lankolon fɔ kuma lamanakan fɔ a tigi ka dugawu tɛ jaabi hali ni karamɔgɔ don a b'o cogo la i bɛ fɛn min dun ka t'i kɔnɔbara la ka kɛ halala ye ka kɛ halala ye o kuma i b'i hakili to hali ka donfini na walasa dugawu ka jaabi jaabi sɛritu ka ca mais kuma ɲuman fɔ b'a la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni kuma ɲuman dama de bɛ bɔ i da kɔnɔ ni kuma ɲuman dama de bɛ bɔ i da kɔnɔ o tigilamɔgɔ ka dugawu tɛ bin a bɛ ɲini fɛ hali ka n'i denw danga a bɛ ɲini fɛ hali ka i ni mɔgɔ mana bila ɲɔgɔn na k'i dusu kasira a kɔrɔ yɔrɔnin bɛɛ ka n'a danga ta a b'a minɛ i ka dugawu bɛ minɛ de o e m'a fɔ ko ala k'o de k'a la a bɛ k'a la hali n'i bɛ tila ka nimisa a kɔfɛ mais alakira sallallahu alaihi wa sallam a y'an bali danga la fo n'a sɔrɔ a wajibira a ka kɛ yɔrɔ min na surtout an silamɛ dama an man ka ɲɔgɔn danga ka mɔgɔ yamana ni ɲuman ye ka mɔgɔ fatani ka bɔ juguman ma o fana ye an ka temps ninnu kɔnɔ an k'o kɛ maakɔrɔba bɛɛ tun b'o kɛ so denmisɛnninw ka lamɔ tun bɛ dafa ten de so a fa n'a ba a sigilen bɛ du kɔnɔ denmisɛnninw bɛ tɛmɛ la a ɲɛ kɔrɔ u bɛ lahala min na a da tɛ di dɛ he na yan i ye nin min kɛ nama ye n kana nin ɲɔgɔn wɛrɛ fɛ tugun dɛ taa bugɔli t'a la nin t'a la o y'a corrigelen de ye maître yɛrɛ sigilen kilasi kɔnɔ leçon expliquera ka ban a sigilen bɛ denmisɛnninw bɛ leçon sɛbɛnni na a sigilen bɛ a kan ka sigi kilasi kɔnɔ a bɛ jateminɛ kɛ
kam u yamaruya k'u fatani i bɛ dɔ ka ko dɔ kɛ karanni kɛ dɔ bɛ a sigilen bɛ a bɛ tulonkɛ la a dun n'a mɛn ko a bɔra so k'a bɛna kalanyɔrɔ de la n bɛna kalankɛ la n bɛna kalanyɔrɔ kɔrɔ n bɛna kalankɛ la a tɛ ka kalan kɛ a bɛ tulonkɛ de la kilasi ye tulonkɛyɔrɔ ye he i ka leçon ta mɛtiri bɛ kuma ka dɔrɔn a bɛ kayi ta o de ka mɔgɔ yamaruya ɲuman ye ka mɔgɔ fatani ka bɔ juguman o ye sokɔnɔna ye mɛtiri tun bɛ denmisɛnninw labɔ kilasi kɔnɔ n'a bɔra kare kɔnɔ fana maakɔrɔba bɛɛ tun ye yamaruyakɛla ye maakɔrɔba bɛɛ tun ye fatanikɛla ye n'o ye denmisɛnnin ye n den don n den tɛ o ni jamana den don kaban i bɛ dugu min na n'o den dɔ don kaban walima adamaden dɔ don kaban n'i y'a ye i b'a yamaruya n'a ɲɛna tuma dɔ la i bɛ nafa sɔrɔ waliden na ka sɔrɔ i yɛrɛ m'a wolo minnu filɛ ka jamana nafa bi minnu ye kidali minɛ u fa ye bɛɛ de ye fa kɛrɛnkɛrɛnlen b'u la ba kɛrɛnkɛrɛnlen b'u la nka an taw don awɔ i ye jamana bɛ nafa an den n'i y'o fɔtɔ maakɔrɔbaw fɛ kuma o kuma i ye nafa kɛ n'i nafa bonyana i bɛ kɛ bɛɛ ta ye mɛ n'i tiɲɛna i bɛ k'i somɔgɔw dɔrɔn ta ye kɛrɛnkɛrɛnnama a bɛ fɔ k'i fa ta fa fana b'a fɔ ko musojuguden a bɛɛ turu bɛ da ba kun awɔ a bɛɛ turu bɛ da ba kun o la an ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnama den min k'a ba bolo a t'o k'a fa bolo baw fana ka jɔ u jɔyɔrɔ la yamarali o de y'a to tiɲɛni kɛra mɛtiriw olu ko k'ale dan ye k'a ka kuru di o c'est très dangereux o kojuguba de o kuma jugu ye dɛ i dan tɛ ministère de l'éducation n'a tila ministre so yɛrɛ sigin bɛ ko lamɔ kalan dɔrɔn tɛ o éducation nationale kalan t'a kɔnɔ éducation yɛrɛ tubabukan tɛ ka lamɔ ye mais kalan t'a kɔnɔ kalan b'a la jogo ɲuman ko b'a la kalan yɛrɛ de do kɛ mais tellement que u y'a ye k'a fɔ jogo in ka bon ni kalan yɛrɛ ye u ye kalan yɛrɛ mot to yen nɔ ka éducation awɔ ministère de l'éducation nationale yɔrɔ kalan tɔgɔ ma fɔ yan nɔ voilà mais lamɔ de fɔra mais olu bolo kalan in kɔni o bɛɛ nin kɔnɔ diyagoya de la quoi mɛtiriw ye o baara min bila dɛ o de filɛ ka kɛ kɔlɔlɔ nin ye masaw y'u jɔyɔrɔ bila lamɔ min kan ka kɛ u ma sɔn k'o kɛ bon kare kɔnɔna na n'i ye min ta fɛngɛ o bɛ wele polisi la bɛɛ ye bɛɛ to yen chacun pour soi Dieu pour tous a kɛra ten de n'i ye min ye fili la a ye k'a to i tɛmɛ k'i den tɛ o tuma na o bɛ dilan yɔrɔ jumɛn bilen sokɔnɔna la a tɛ dilan yen n'u taara kalanso la misi ko k'ale dan ye ko k'a ka kuru di ale b'a ka kuru di dɔrɔn a bɛ bɔ ka taa kɛnɛma kalandenw yɛrɛ dama to kilasi kɔnɔ mɛtiri man ka bɔ ni hali n'a bɛ rotation na min bɛ kilasi kɔnɔ o man ka bɔ ka taa sigi kɛnɛma ka ekɔlidenw dama to yen k'a sɔrɔ ka ɛri ma ban fo dɔ in ka don ale de bɛ bɔ dɔ in bɛ don o fana bɛ sigi tant que o bɛ yen denmisɛnninw bɛ lamɔ sɔrɔ u bɛ kalan sɔrɔ u bɛ lamɔ sɔrɔ parce que a sigilen mɛtiri sigilen ɲɛ bɛ minnu na fɛn o fɛn tɛ ko bɛnta ye a fɔra i yɛrɛ ye cogo min na k'i k'a to a fɔ denmisɛnninw k'u k'a to n'o kɛra an bɛɛ bɛ lafiya a kɛmɛ kɔlɔlɔ ye bi de an filɛ ka an ban o min ma dɛ a kɛra kɔlɔlɔ ye bi kabini a ye mɛtiri fana b'a jɔfɛ yɔrɔ jumɛn na masa dɔw bɛ bɔ u ka so ka na mɛtiri dɔgɔya fɔ kilasi kɔnɔ n'a taara direction na a da bɛ diya kalanden na o man ka kɛ o walima ka taa convocation tigɛ ka na di mɛtiri ma k'a y'a den bugɔ a ma jogin dɛ k'a bugɔra dɔrɔn parce que ale den tɛ bugɔ walima a y'a gɛn ka bɔ kilasi kɔnɔ k'a ye ko sugu dɔ kɛ kalan yɔrɔ caman bɛ ka tiɲɛ k'a sabu kɛ nin yɔrɔ ye o tuma na a dɔ ye jumɛn ka i balimaw i bɛ se ka fɛn fɛn k'i balimaw ye alhamdulilah sɔrɔ waatiw la a kɛ yanni sɔrɔ ka ban ni min mago don i balimaw la ala ye nɔgɔya k'i ye ka ɲɛnamaya waati dɔ kɔnɔ i ye sɔrɔ kɛ i donna baara dɔ la a nafa ka bon k'a sɔrɔ sonyɛni tɛ namara tɛ yuruguyurugu tɛ i wɔsi ala ye a yiriwa walima i bɛ baara min na a sara alhamdulilah a bɛ wasa kɛ dɔɔni i bɛ se k'i yɛrɛ nafa n'a ye balimaw bɛ dɔ sɔrɔ a la mais i ye a kɛ lemuruba ye k'a bɛn kelen ma ten i n'i ka famille ni a kɛra ten ni gɛlɛya y'i sɔrɔ ka balima ninnu to yen o bɛ gɛlɛya dɛ e mago ma y'u la i fɛntigi i bolo bannen u fana tɛ hinɛ la dɛ fo ni ala yɛrɛ ye dusukun ɲuman di min ma nka a bɛ ɲini silamɛ fɛ i kana alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko sil man qata'aka wa ahsin ila man asaa ilayka aqul al haqqa walau ala nafsik
ko i ka tugu mɔgɔ la mɔgɔ min y'a tigɛ ka bɔ i la ɲuman kɛ maa ye maa min juguman k'i la o ma nɔgɔ dɛ maa min banna ka hɛrɛ k'i ye a hɛrɛ tigilama n'a ma sɔn ka hɛrɛ k'i ye fo ala nana yɛlɛma kɛ ala ye yɛlɛma kɛ ale kɛra fantan ye e kɛra nafolotigi ye e fana ye sɔrɔ kɛ kan'a ka kɔrɔlen lajɛ ɲɛma a ma i ka ɲumanya k'a ye n'a fɔ foyi ma kɛ dɔ y'a ɲɔgɔn kɛ o a ye a balimakɛ ka a dɔgɔya ka kota k'a sɛgɛrɛ min ye dusukasiko don a ye mun kɛ dugu la ɲɛnajɛ dɔ tun bɛ yen k'an ka fara ɲɔgɔn kan duguden bɛ fara ɲɔgɔn fini tɛ ale bolo ka taa jama la a balimakɛ a dɔgɔkɛ fini ɲɛnama t'a bolo a ka fini bɛɛ fini kɔrɔw ni fini faralenw ye a ye balimakɛ fini caman b'a bolo a ye balimakɛ in bɔlen kɔ ka taa kɛnɛ kan a fana taara u ka complet dɔ don a yɛrɛ la walasa ale yɛrɛ bɛ se ka ye mɔgɔ tɔw cɛ la balimakɛ y'a ye a kɛlen k'a ye a ka fini b'a dɔgɔnin kan na a sin'a ma ten ka tɛgɛ k'a la k'a ci k'a gosi kosɛbɛ k'a ka fini sama ka bɔ a la k'a ka fini sama ka bɔ a la jama la yen k'a to a ka dugumafini ye a maloyalen bolila ka taa so a ma taa dɔwɛrɛ kɛ bilen na a y'i to yɔrɔ la fini den filanin min b'a bolo a taara dɔ ta o la a taara kunfɛ a taara tunga fɛ ala nana ka na nɔgɔya kɛ ala ko sisan min kɛra i la a kɛra ni ala ɲɛna ala fana ye garijɛgɛ dawuyala ye a taara bɛn yɔrɔ min ma ala ye baara dɔ nɔgɔya ye a ye sɔrɔ kɛ a seginna ka na so a bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ kɔrɔkɛ bolo bannen don hali sɛnɛkɛ misi a t'u bolo dugu bɛɛ hali sari min bɛ fɛnkɛ kɛ mɔgɔw de bɛ taa ɲaama k'a ka furu sɛnɛ ye o kɛlen balimakɛ min na tuma min na o y'a sɔrɔ kɔrɔkɛ bɛ fɛnkɛ la a nana a jiginna dugu la a dɔnna ko mɔgɔ nana dɛ a ye hɛrɛ caman kɛ a ko a tun bɛ fɛ ka ko misi a fɔra ko alhamdulilayi kɔrɔkɛ y'a kɛ kasi k'a kana kasi a taara misi caman san nin ye sɛnɛkɛ misi ye n'a ka di i bɛ sɛnɛ k'a la mɛ a ye tracteur ɲininkali kɛ o tracteur sɔngɔ ɲininkali kɛ a taara tracteur san ka n'a jɔ du kɔnɔ ko nin ka tile di kɔrɔkɛ ma ko nin y'i ta ye misi ninnu n'a ka di i n'i bɛ se ka sɛnɛ kɛ n'a ye ou bien baara wɛrɛ kɛ n'u ye nin ye misimusow ye a b'o kɛ nɔnɔ mitaw ye ka tila ka wari dɔ compter ka di a ma a jɛ espèce la kɔrɔkɛ kasira a ko a kana kasi ko n'i y'a ye ale ye hɛrɛ in sɔrɔ ko kɔrɔkɛ nɔ de don kɔrɔkɛ de y'a to ale taara tunga fɛ ko nin y'ale ka hɛrɛ de ye a ka hɛrɛ de don k'a k'a dun bon adamadenya la nin de ka gɛlɛn nin man gɛlɛn dɔw tɛ t'u ka dugu la parce que gɛlɛya dɔ y'u labɔ u ka dugu la ka na yan ala ye nɔnɔ nɔgɔ k'u ye a ka dɔrɔmɛ kelen tɛ se so bilen ale hakili bɔ kɔrɔlen de la a tɛ taa a denw tɛ taa bilen denmisɛnninw o tajuru sara de ye quoi o de man ɲi denmisɛnnin dɔw jɔn bɛ tagali ka baba an ka taa an ka dugu la u bɛ denmisɛnninw hakili suɲɛ jumɛn ko subagaw bɛ yen tiɲɛ don dɔw ta ye gɛlɛya ye dɔw de labɔ so dɔw ta ye u ye ko dɔ de tiɲɛ so ka bɔ u tɛ se ka se so bilen a bɔra cogo min na so a yɛrɛ b'a dɔn dɔw ta ye tiɲɛ yɛrɛ la n nana fɛn ɲini ala ye nɔgɔya kɛ n ye an ka to ka taa so yira denmisɛnninw na an ka taa faso yira denmisɛnninw na minnu faransi ni jamana wɛrɛw minnu bɛ ka bange jamana wɛrɛ kan o ko tɛ dɛ an minnu nana ka na sigi bamakɔ yan n'an faso bɛ yɔrɔ wɛrɛ an sigira yan anw ye an ka dugudenw ye mɛ ninnu ye bamakɔdenw de ye u wolola yan mɛ an ka taa so jira u la k'a fɔ nin y'i fa ka so ye i fa ka duguden ye an ka taa yira u la waati ni waati gɛlɛya min bɛ yen n'o de ye e labɔ n'ala ye nɔgɔya k'i ye u ma se ka e ka hɛrɛ sɔrɔ bali u tɛ se k'o kɛ o ala ko min bɛ kɛ min ye o bɛ k'o ye ala ko e bɛ kɛ fɛntigi ye ala ko hali n'u ye gɛlɛya siri la k'a ka d'ale k'i ka fɛn mara i ye fɛn mara taa i ka taa ɲumanya k'u ye a dɔ la u bɛ yɛlɛma ka kɛ e ɲi ye a dɔ la u bɛ n'i kanu na kanu min ka bon ni kɔrɔlen yɛrɛ ye k'a sɔrɔ kɛlɛ kuma na ni ne gɛlɛyara mɔgɔ caman ma o tuma na k'i ka ɲumanya k'i balima ye nin fɛn fɛn filɛ nin ye nin bɛ hɛrɛ min n'a bɛ ka taa k'anw to ten adamaden nin bɛ waati kow ye nin bɛ waati kow ye ni ala y'a se k'i ye a waati kana tɛmɛ ten min kan ka k'a la o waati o k'a la adamaden hakilima o de ye maa ye maa min bɛ a lajɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnlen ɲini n'i ye temps sɔrɔ kuma o kuma ka lafiya waati sɔrɔ kuma o kuma
ni kɛnɛya b'i la i ni ka kɛnɛ i ka kɛnɛ ni la dɔw bɛ yen u taara kalan na SRL la u bɛ min kalan semaine kɔnɔ 4 jours semaine ye tile joli tile 7 3 jours tɔ ale to a tɛ taa kalanyɔrɔ la n ko dɔw ye baara ɲini o kɔnɔna la ka fɛn sɔrɔ ka don baara la ka du jɔ k'u to yan en tant qu'élève étudiant ka du jɔ o wari la dɔw bɛ baara 3 4 de la u bɔ dɔ la ka taa parce que u ye waati exploité u ye waati exploité i bɛ k'a fɔ ko min filɛ nin ye k'a ka du balo ne a bɛ baara min na ye ne y'o dɔn walahi i b'a hinɛ minɛ lafiya tɛ yen dumuni de bɛ fɛngɛ k'a bila frigo la n'u nana ka na waati kɛ lafiya la dɔrɔn dɔw b'o waati fana jateminɛ u kɛn bɛ ka mɔgɔ ta mɔgɔ minnu bɛ n'olu ye kalan kɛ yan ka taa surtout diinɛ kalan olu caman bɛ yen mɔgɔ de y'u bɔ baara la karisa an ko nana alhamdulilayi an ye baara kɛ an ye ala ye nɔgɔya k'an ye mɛ an bɔ so kana an tɛ foyi dɔn an ka diinɛ la komi e kalannen don i ye madarasa kɛ fo ni kilasi e nana yan an kɔni bɛ fɛ sa e ka to yan e b'an kalan an ka diinɛ la an k'an ka diinɛ dɔn n'an ye diɲɛ sɔrɔ n'an ma lahara sɔrɔ an ka jɛma ɲan bolo an b'i sara o kama o kumana dɔw ka heure bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na ale fana ka kalanden dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ na o fana o y'ale fana occupé a y'ale occupé ninnu bɛ ka baara kɛ waati kɔfɛ u bɛ temps libre min sɔrɔ dɔw y'u ka diinɛ ɲɛdɔn wallahi a dɔw bɛ yen minnu ye diinɛ fɛngɛ bi u bɛ Europe ye mais olu dɔw ka silamɛya ka ɲi ni anw ta ye yan tellement que u bɛ k'a pratiquer k'a kɛ ka ɲɛ o la an ka hakili to a la waati o waati ni i b'a kɛ hali i yɛrɛ ka baara la waati dɔ di ala ma ala ka waati i yɛrɛ ka baara la programme taara se ka ala ni yɔrɔ bila la n'a hakili la bi ye juma ye jamana mago b'a ka a den bɛɛ la jamana baara la fonctionnaire bɛɛ gouvernement yɛrɛ bɛ temps dɔ d'u ma ni waati dɔ sera a ka taa batokɛyɔrɔ la a y'o kɛ bɛɛ ye hali n'a bɛ tila ka segin ka na a ye taa ka batokɛyɔrɔ la ni mɔgɔ min ma taa i ma taa i yɛrɛ de ye gouvernement kɔni y'a bila i ye lahara olu tɛ ɲininka a la fiyewu ko bɛ minɛ a nɔfɛ e de bɛ ɲininka a la parce que i ma taa a bilali ye n'i ye silamɛ ye i ka taa n'i tɛ silamɛ ye diyagoya tɛ i kan o la hali bi ala ka nɛɛmaw ka ca a dɔ i n'a fɔ sihatun farago an y'o min fɔ kɛnɛya ani ni lafiya n tɛ baara la n ka balo bɛ n bolo foyi kɛlen tɛ ka kamana gan sisan o de ka nafa sɔrɔ suma ye diɲɛ ani lahara ka lahara nafa sɔrɔ waati kan ka kɛrɛnkɛrɛn k'a koron k'a to ala bato la waati min ni i kan ka tɔnɔ bɔ diɲɛ baara so de lahara ye tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔ de an bɛ baara kɛ yan ka taa saga minɛ lahara ala ka nɛɛmaw ka ca i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ala ko n'an ko an bɛ ala ka nɛɛma kɔnte k'an tɛ se k'a kɔnte k'a ban maa si tɛ se ka ala ka nɛɛma kɔnte k'a ban hadisa b'a jira k'a fɔ ko n'an libérelen don an k'an cɛsiri an ka ala bato o waati ninnu kɔnɔ k'o de waati bɛ ka mɔgɔ caman da hadisaw caman bɛ yen k'a fɔ ko nɛɛmaw la belebeleba nɛɛma ka ca ko an tɛ se k'a jate mais a la belebeleba dɔ ye silamɛya ye an ka walanda daminɛ na an bɛ ala tanu k'a barikada ala min an kɛ silamɛ n'a man kɛ kafiri ye wallahi o ye nɛɛma belebeleba dɔ ye o de ka bon n'a bɛɛ ye n'i yɛrɛ i ye silamɛ ye i kan ka ala tanu ala ma tɔ to i ye ala dun ye kangari da wala tamutuna illa wa antum muslimun a kana sɔn a ka sa fiyewu f'a ka sɔrɔ e silamɛ ye o tɔgɔ in dɛ ne tun bɛ fɛ bɛɛ de k'o ta an ye tɔgɔ wɛrɛ minnu ta o de kɛlɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye ne ɲininka ne bɛ jumɛn na ne bɛ silamɛya de la o de ye lafiya yɔrɔ ye mais an man ka taa tɔn wɛrɛw créer silamɛya kɔnɔ ka tila k'o kɛ an ka kɛlɛ kun ye ala dun ko atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ay ala ka juruba kelen minɛ a kana fara o juruba kelen jumɛn ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah o de silamɛya juruba ye o y'a don kan ye ko an k'o juruba kelen minɛ ko an kana fara k'an kana sɔn k'an ka sa fiyewu f'a ka sɔrɔ an ye silamɛ n'an bɛɛ y'o tɔgɔ in ta kɛlɛ bɛ bilen silamɛ bɛ silamɛ kɛlɛ ya a man kan o la silamɛya o de ye nɛɛmaw la belebeleba dɔ ye ala ye maa caman fili ka bɔ o ma maa caman yudillu man yasha wa yahdi man yasha
ala be mɔgɔ la fili mɔgɔ min ye fili sirata maa min y'a diya n'i ye fili sirata ala b'i tɔ la fili ala ye sira fila yira nɔ imma shakiran wa hadaynahu najdain a b'a fɔ falaktahamal aqaba ala ko k'a ye sira fila yira adamaden la n'i ye nin kɛ nin ka di ne ye n b'i don alijinɛ na o sababu la n'i ye nin kɛ nin man di n b'i don jahanama na o sababu la ɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ bolo ala tɛ maa ci diyagoya k'i ka kafiri ye choix b'i bolo choix bɛ yɛrɛ bolo iktiyaru b'an bolo o de kama ala tɛ baga mɔgɔ si ma ala ko ale ye tɔɲɔni haramuya yɛrɛ kun kan ko an yɛrɛ dama kana ɲɔgɔn tɔɲɔ o tuma ni ala ye e da e bɛ hakɛ to kuma fɔ cogo ni ala ye da k'e kɛ kafiri ye ka ne kɛ silamɛ ye e ye kafiri ye e tɛ se ka bɔ i ka kafiriya la bilen ne ye silamɛ ne tɛ se ka bɔ n ka silamɛya la bilen ala ka tila k'a fɔ fana ko ne ka ɲuman kɛ n b'a kɛ cogo di ale de ma ne k'a ye mɛ o tɛ o cogo tɛ mɔgɔw kɛmɛ k'a miiri k'a ko jɔn bɛ n'i da kan ala ma maa si da kan kɛ kafiriya ye ala kɔni ye sira jira an na k'an to an yɛrɛ bolo an ye hakilima ye a b'a fɔ afala ta'qilun afala tafakkarun a t'a miiri wa miiribagaw ala mago bɛ hakilitigiw de la o de kama fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ka adamaden hakili tiɲɛ ala y'o bɛɛ haramuya dulɔ ni dɔrɔgu bɛɛ haramuyara ka da o yɔrɔ de kan hakili ala mago bɛ hakilima de la o tumana ko taara ka da i ɲɛ kɔrɔ i t'i jagoya ni min ka di i yɛrɛ ka taa n'i ye min sira minɛ ala b'i dɛmɛ o la n'a ka di kafiri bi a bɛ bɔ kafiri la ka don silamɛ ala b'a baliya ayi dulɔ feerela a bɛ se k'a ka dulɔ bari k'a ci k'a kɛ misiri ye bi ala tɛ ban a la o ka ban dulɔ feere yɛrɛ ma pewu ka ka kiliyanw gɛn n'a bɛ na fana kɛra misiri mamuru ye n'a bɛ na seli misiri la yɔrɔ min na kɛ misiri de ye n y'a bila pewu n jɛn'a baara kɔ sɔrɔ min b'a la n jɛn'o kɔ ɔ kiliyanw n jɛnna aw yɛrɛ kɔ fo n'a sɔrɔ a bɛna kɛ misiri kiliyanw ye sisan ka seli misiri kɔnɔ la taqnatu min rahmatillah la taqnatu inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a kana mɔgɔ si ala ye wele da qul ya ibadiy allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an ay jami'an fala kɔrɔ k'a bɛɛ ba al filanga fa jurumu ni tubira a waati la ala bɛ yafa kana fɔ ko ala est ce que ala bɛna yafa ne ma bilen dɔw y'a ɲagami dɛ dɔw y'a firige dɛ dɔw y'a kɛ i bɛ tiɲɛ yɛrɛ la o yɛrɛ jigi dalen tɛ yafa yɛrɛ ka bilen ɔ nka kana bila ko fɔ kɔfɛ hatta yahdiyani llahu n'i y'o fɔ dɔrɔn kunangoya tamasiyɛn dɔ ye walima ko sɔɔni bɛna tuubi sɔɔni munna i tɛ tuubi sisan e b'a bila sɔɔni na mun na i b'a bila sini na mun na i b'a bila san wɛrɛ la mun na mun bɛ bi la n'i y'a bila sini na sini bɛ sɔrɔ yan alahu alam ala de b'o dɔn o tuma na a bɛ ɲini an kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ an ka an ni di ala ma an ka sɔn ala ye ala b'a ɲini an fɛ an ka sɔn a ye silamɛya ye nɛɛma belebeleba dɔ ye ni ala y'a ye ala ye maa min kɛ silamɛ e yɛrɛ de y'a kanu i ka kɛ silamɛ i y'a sira minɛ ala b'i dɛmɛ a la o tuma na o ye fɛnba de ye ale kan ka ala tanu min kan a ko alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina a ko ne ye diinɛ dafa aw kan bi n ye n ka nɛɛma dafa aw kan n jɛna ni silamɛya ye ko aw ka ye diinɛ ye n jɛna ni silamɛya ye o ka kɛ aw ye diinɛ ye o tuma na ala jɛna ni silamɛya ye o k'an ka diinɛ ye ala yɛrɛ y'a ye k'a fɔ e yɛrɛ y'o maa dɔ ye ala ma tɔ to ye a dɔ wɛrɛ jumɛn ye hakili e ye hakilima ye ala ye hakili d'e ma e bɛ tɛmɛ dɔ la a bɛ ka dumuni bɔnnen ɲama la a bɛ k'a tɔmɔ k'a dun parce que k'a hakili ma ɲi e bɛ tɛmɛ dɔ la hali bi dɔ ye n wele k'a fɔ dɔ bɛ yen a ye muru turu u ka sokɔnɔmɔgɔ dɔ la k'a sabu kɛ hakili imma hakili min ni ala y'a s'a ma lajarabi sira fɛ n'o ye fa ye walima a ye fɛn dɔ min k'a bɔ a hakili ala k'an kisi k'an tanga k'a ɲini jamana fɛ ni ala ye nɔgɔya kɛ tourisme kɛlɛ ni ala y'a nɔgɔya a bɛna nɔgɔya ni ala sɔnna a ma fana an b'a ɲini ala fɛ ala k'u dɛmɛ a baara la n'o banna fɛn min kan ka kɛlɛ o de ye dɔrɔgu ani joint dulɔ bɛɛ b'a la n'u sera k'o kɛlɛ n'o tɛ baara tiɲɛnen don dɛ don o don an tɛ karamɔgɔ ye don o don dɔ bɛ na ko an ka dugawu k'a den ye ko a bɛ lahala dɔ la ko kura dɔw bɔ mɛ sisan ko n'u y'o sama dɔrɔn k'u bɛ kirin de ni an ye ninnu gɛn k'u bɛ k'an tɔɔrɔ jamana an ye kidali minɛ jamana bɛɛ bɛna segin an taya la a fɔra ko diɲɛ hɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ dɔ b'an ka dugukolo jukɔrɔ jamana in bɛna ja nasaraw bɛna b'u fɛ yen ka na baarakɛden la an fɛ yan ni ala sɔnna a ma nka ni aw minnu filɛ baara la nin ye baara filɛ minnu bolo nin ye ni ninnu taara n'a kalifara jɔnmina ni dɔrɔgutala ninnu ma u b'a di
français ma tugun dɛ donc surtout a dit tɛrɛ u bɛna minɛ o la yɛrɛ de u bɛ se ka mun kɛ c'est la jeunesse denmisɛnninw de o kumana ni fɛɛrɛ min bɛ nin ye leçon ba ye ka di jamana ɲɛmɔgɔ ma ani marakɛla bɛɛ fɛɛrɛ kan ka kɛ ɲɛnaminimɛ fɛn n'u ka a donni ka dabila ouais mais Oustaz Yacoub ni na e ko mɔgɔ bɛ ta ka taa den bɛ na ka duwawu k'an ye aw bɛ dawo dɔrɔn a tɛ hali aya f'u ye wala ka fɛn dɔ f'u ye o bɛ se ka bila cogo min na wa o fana se ka kɛ wa o aya caman bɛ yen o aya caman bɛ yen mais a ka donni u b'a tata de sɔrɔ minɛ a tata o ye min fɔ o jɔyɔrɔ bɛ yen o jɔyɔrɔ bɛ yen o kan ka kɛlɛ y'a ye i b'a sɔrɔ a donna de walima a tɛ ka contrôler o tɛ ya mais ninnu ta sa a b'u la déjà mais ni o aya ninnu fɛnw bɛ na bɛ o fana bɛ se k'olu dɛmɛ fana o bɛ se k'u dɛmɛ يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون آية نونو والله خلقكم وما تعملون آية نونو كتوك كلا جيلا كداتك لمغما أبابلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أولون فلان بي قرآن كنا كلو فرفر نيوما كو كلا جيلا kadama munun ko sɛbɛnni bɛ bɛn fana a baasi t'a la fana u k'a sɛbɛn k'a d'a tigi ma nasila a b'a min nasu ye kuranɛ o kɔrɔ de o arabu kan de o n'a kalanna ji la walima a sɛbɛnna a bɛɛ kelen nasi nka u b'a fɔ ko n'i y'a kalan k'o ye kuranɛ ji ye mais n'i y'a sɛbɛn o y'a kɛlen nasi de dafara u ɲɔgɔn cɛ ya dafara tɛ ni si ɲɔgɔn cɛ nasu ye kira ye dɔ kɛ kira ma dɔ kɛ kira tun bɛ kalan kɛ mais ma sɛbɛnni kɛ ni ko i bɛ dan kalan dama ma baasi t'o la mais maa min bɛ n'a nɛ yɛrɛ ma sabati n'o y'a sɛbɛn o de ka ɲi nka bɛɛ n'i ka faamuya don n'i ma sɔn min ma i b'o de ta ka baara kɛ inshallah Oustaz Yacoub waati korona kosɛbɛ an b'a ɲini fɛ i ka kuma laban fɔ télé la alhamdulillah i ka dugawu kɛ inshallah ne hakili ani hakilisigi sécurité ka dugu sécuriser n'o bɛ yen o fana ye nɛɛma dɔ ye an kan ka min barikada k'a ye mankan t'an da la bilen mati bɛ maa kan an filɛ k'o de sɔrɔ tan a dɔ ye jumɛn ye balo dun ka fa n'o sabatira o ye hɛrɛ beleba dɔ ye sécurité alimentaire sécurité alimentaire ala k'o nɔgɔya ni malo n'ala ye nɔgɔya kɛ ni hali sɛnɛ ma se ka an ka sɛnɛ ma ɲɛ san min na miliyɔn 22 o balo bɛ se ka san an ka nafolo la ka taa san kɔfɛ ka na nka ni an y'an ka sɛnɛ don ba la a yirala k'a fɔ baji min bɛ boli an fɛ yan bon an ka temps di an yɛrɛ ma école minnu bɛ ka kalan nin bɛ se ka don bureau kɔnɔ yan'aw ka sigi so kɔfɛ baro la maraîchage baji min bɛ ka woyo a bɛ hectare joli fɛngɛ kilo joli boli Mali kɔnɔ géographie mɔgɔ a y'olu ɲininka o la o kɔrɔ ye dugu dama min bɛ a sɔrɔ ji in sɔrɔ ni a bɛ tɛmɛ hali ni san jɔra ji min ka tɛmɛ n'a bɛ se ka exploiter ka baara k'a la n'an tɛ k'o kɛ o de ka ca o tuma hali bi ala ka hɛrɛ k'an ye sijani kɛnɛ ala k'o di an ma sabu ɲuman bɛ ala bolo ala k'o k'an ye ala ka nin ca jugumanw ma ala ka ɲɛ min yɛrɛ la a diyara n ye sallallahu salim an balima silamɛw an bɔra ka maa min masa o ye an balimakɛ ni an karamɔgɔ ka bɔ madarisul hilal islamiyya la n'o ye Oustaz Yacoub Danbele ye an bɛ a yɛrɛ ka téléphone numéro an b'o di aw ma a ka diinɛ ɲininkali kama n'o ye 76 44 50 59 76 44 50 59 76 44 50 59 Oustaz Yacoub an b'i fo ni k'i barikada min ye Madaris Islamiyya hakili la satisaw caman kulo b'an na nin waati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'an ka folikɛnɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma ka Alahu taala deli ala ka jamana ala k'a basigi duwawu minnu kɛra ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ jamana in ala k'a timɛ ka taa sira tɛgɛ ɲuman kan Mali kansa ye Musa Baba Sila an bɛ aw fo ni k'aw barikada aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ la inshallah subhanahu wa ta'ala an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبر يولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أني ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع
k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la. Ara'ul ulama fi din wal hayat, dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la, o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma a balimakɛ Musa Baba Sila fɛ. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqallahu al-azim. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan, i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37. Wa FM aw ka radio.